jeliba jabarani filɛbɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔnɛmana ni waati na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ fo ka taa fiɲɛ suru sira fɛ ani fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn ni waati na segu kɔnɔ mopti gawo sikaso tɔnbɔkutu fo ka taa ni waati na kidala an ka foli b'aw ye ka kɛɲɛ ni nin waati ye n'a fɔ aw yɛrɛ ye jamukan min to ko jama ko di nin waati na an ye an ka sifinnakaw wele walasa ka na an n'u ka se ka masala sifinnaka minnu de don minnu kɔni bi an bɛ se ka fɔ olu bɛ wulikajɔ la jamana kunko kan ni ye o fɔ déjà yani an ka don babu kɔnɔ déjà n'o tɔgɔ fɔra bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ minnu de don sabula an bɛ se ka fɔ bi jamana yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔ mɔgɔ tɛ minnu dogolen don nin waati na min ye pape ni an y'o fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ale bɛ jɛkuluba min kɔnɔ o de ye yɛrɛwolo debu sud rampart ye n'an bɔra ne yɛrɛ balimakɛ min ye gindo ye nin waati na ale fana b'an bolo ale bɛ kodɛm sifinnakaw olu ɲɛmaso kɔnɔ bi na ayi ne yɛrɛ b'a fɔ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ min ye Amara Bacila n'a sɔrɔ a ye Banfula bɔ Musa k'an clasher ko parce que n'a y'a dogo ko Banfula k'a bɛ kɛ i n'a fɔ dɔgɔnɔ donc nin waati la an ka foli bɛ Amara ye n'a y'o fɔ ni mɔgɔw b'a dɔn Amara fana ka wuli ka jɔ Musa a mɛnna dɛ ne hakili b'a la kabini e hakili b'a la polisikɛ dasola don min cɛ min y'a bɔ bolo hakili b'a la fo maaw ko a kan ka kɛ policier bon o waati ale tun b'o kɛrɛfɛ o don donc o waati in kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ depuis o waati olu ye wulikajɔ caman kɛ nin waati na a bɛ jɛkuluba min kɔnɔ o de ye M5 RFA donc k'a jira dɔn k'a fɔ wulikajɔw b'u bolo kabini bi tɛ nin waati na donc an n'olu de bɛna jɛ nin waati na ka se ka masalaw bɛna boli min kan Musa nin waati na a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ min ye an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale ka kuma kɔni bɛ ka cari fan caman bɔlɔlɔ sanfɛ ka kɛɲɛ ko ale ka mobili ko mobili min dira ma jamana fɛ ko o mobili ko o minɛna o siratigɛ kɔnɔ Musa Mara ale yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ walasa ka jaabili kɛ ka kɛɲɛ ni nin tuuti nin ye n'Ala sɔnna da bɛna don o la n'an bɔra la Musa sɔni jasoli min bɛ ka kɛ ka tunu ni maaw ye nin waati in na a kuma bɛ ka ɲini ka kɛ ko ye jamana in kɔnɔ yan donc da bɛna don o la ka se ka walawala kɛ n'an bɔra o la Musa nin waati in na nin bɛ se ka fɔ fana maa caman de minɛnen bɛ ka kɛɲɛ ni miiriyaw jamana kɔnɔ an bɛ se ka fɔ ka kuma ni miiriyaw n'an y'o fɔ i hakili b'a la politikimɔgɔw maa 11 olu kɔni minɛnen don politiki sira fɛ bi min ye Adama Bɛn le cerveau o bɛ bolo la min ye Rasbach o bɛ bolo la Tante Rose o bɛ bolo la Etienne Fakaba o bɛ bolo la Clément o bɛ bolo la maa caman de bɛ bolo la bi na ka kɛɲɛ ni nin caman fanga ye ka kɛɲɛ ni miiriyaw dili ye sabula ko sariya kura de bɛ jamana kɔnɔ an b'a fɔ min ma nin waati na loi cybercriminalité donc da bɛna don o la ka bɔ o la Musa min yɛrɛ i bɛ minɛ ka taa di min yɛrɛ ma ko k'i kɔlɔsi n'o yɛrɛ bɛra bolo la a kuma cayalen bɛ n'Ala sɔnna da bɛna don nin bɛɛ la ka walawalali kɛ nin waati in na donc an tɛna muru mɛn basu kala an bɛ don babu kɔnɔ pap i ni su. An b'i fo foli diyara n ye ka an lamɛnbaga ni an lajɛbaga mɔgɔ sɔgɔlen don jeliba la bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo c'est un honneur pour moi ka na jeliba plateau kan bi su in na n bɛ co-débatteur fana fo notamment an kɔrɔkɛ Amara Bacili ale ni Gindo b'a fana fo kosɛbɛ donc o ye n donkan ye. d'accord o ye donkan ye kɔrɔ Amara Bacili an b'i fo nin waati in na wele kan jaabi sabula sanga ni waati n'an mago b'i la kunnafoni la i bɛ na walasa ka se ka hakilinata di foli b'i ye o la sabula bi n y'o de fɔ nakala kuma jabaraniw sanfɛ bi a gɛlɛyalen bɛ jamana in kɔnɔ ni wulila f'i k'i miiri fɔlɔ i bɛna taa kuma min fɔ parce que kɔfɛ ko bɛ se ka bɔ a la nka o n'a bɛɛ n'an y'a wele ka na aw bɛ na walasa ka hakilinata di bonya ni karama kɔnɔ nin waati in na e yɛrɛ fana donkan bɛ kɛ mun ye sabula i ye ne ni sa fana ta n'Ala sɔnna an bɛ sa wele kɔfɛ. Musa e ka weleli kɛ an ka na o bɛ dépend i yɛrɛ la o bɛ dépend i ka débat kɛcogo la hakilimaya la donc n bɛ Gindo fo ka Pape fo ka M5 jama bɛɛ fo ka an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o y'an ka premier ministre ye mɔgɔ minɛnen don mɔgɔ bɛ degun kɔnɔ nin waati in na an ka foli bɛ ka taa bɛɛ yɔrɔ. ok Gindo nin waati in na an b'i fana fo hali n'a y'a sɔrɔ i ka président fana kɔni bɛ forow la bi waati in na o kɔfɛ min ye Sikaso mara kɔnɔna na an b'a fo nin yɔrɔ in na donc fana dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo waati in na. I y'a fɔ cogo min na président bɛ sɛnɛkɛla ɲuman de don a bɛ sɛnɛ na nin waati la alhamdulilayi rabbil alamin k'i fo k'i ka équipe bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ ka an lamɛn nin waati in na ka bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo ka n kɔrɔ fo a bɛ n kɛrɛfɛ yan ka n balimakɛ fo yɛrɛwolo debu bɛɛ b'a dɔn k'u ka ko dogolen tɛ ne ye Bangasika ye centre bi principalement ka maliyɛn bɛɛ fo ka tila ka centre habitants fana fo parce que u bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi principalement Bankas Sassouf
an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɔ nin kɔnɔ Ami ami. ka tila k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn an nana hɛrɛ la kurakɛ nana mali ko la an kan ka mali ko fɔ merci beaucoup merci wala kana jigina dɛ dɔgɔnɔ ka bamanankan kɔni a bɛ ten de dɔgɔnɔ ni kɔrɔbɔrɔ ka bamanankan kɔni bɛɛ b'a dɔn a bɛ fɔ cogo min an b'a ta de ka taa ani papu tɛ kelen nin waati la an bɛ don papu kɔnɔ ni bɛ ye an y'a ye nin waati in na toile kan bi Musa Mara an y'a ye ale kun bɔra ka yira k'a fɔ jamana bɛ avantage dɔ d'a ma ko jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen ko dɔw o gɛlɛya kɔnɔ ko wari min kun kan ka taa min ye 700,000 francs ɲɔgɔnna ye ko jamana kun b'a d'ale ma donc ale y'a yira k'a fɔ ale jɛra o wari kɔ an y'a ye kɔsɔn n'a bɔra k'a yira k'a fɔ ale ko a jɛra wari kɔ mais ko wari bɛ ka continuer ka bin a ka compte kɔnɔ ko sanga ni waati ni wari binna ale yɛrɛ b'a ta ka taa lasegin ko donc a y'a ɲini walasa o ka tigɛ o kɔfɛ dɔrɔn an y'a ye ni tile filanin na fɔlɔ an ye kunnafoni fɔlɔ min sɔrɔ a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre ye ko o ye mara ka mobili ko ka na n'o ye mais kɔfɛ an y'a ye cabinet yɛrɛ bɔra k'o démenti min ye premier ministre ka cabinet yɛrɛ bɔra k'o démenti ka yira k'a fɔ kuma min bɛ k'a fɔ ko premier ministre ka dɔnniya t'a la wa premier ministre ma mɔgɔ bila k'a fɔ mara ka mobili ka minɛ mais mara yɛrɛ fana tilala ka bɔ o kɔfɛ ka éclaircissement di k'a yira k'a fɔ c'est vrai que premier ministre ko a t'a kalama nka a ka cabinet défense min ye Mao ye ko o de ye ale ka garde corps wele ko garde corps selen fana o fana ye chauffeur wele chauffeur nana o sɔrɔ yen ko nana ni mobili ye ko ka taa bila parc la donc ni a ma ɲɛ premier ministre ko a ma fɔ nka a nakɔrɔmɔgɔ dɔ de y'a fɔ ko donc ale yɛrɛ fɛ premier ministre kan ka responsabilité soutien au yɔrɔnin na et puis ka leçon tirer a ko la et puis bon an y'a ye fana a y'a yira fana k'a fɔ nin ko in ko a ma taa sariya fɛ ko a kɛcogo ma taa sariya fɛ nka ale ye mɔgɔ min ye a tɛna na min ye faamaw kan sɔsɔ ka kɛ ni ko ye ko min bɛ na ɲɛsin ale ma e bɛ nin analyse ni sortie ninnu bila minɛn jumɛn kɔnɔ a fɔlɔ ye min ye i n'a fɔ Musa i y'a fɔ cogo min na kuma in daminɛ la an y'a ye bɔlɔlɔ kan de an y'a ye k'a fɔ ko mara de y'a ka initiative ta fɔlɔ parce que jamana ye lase kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana la an bɛ waati min na sisan nɔ ko a ka gɛlɛ jamana ma jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana ye laɲini kɛ k'a fɔ ko forobacaw kɛbagaw ko k'u ka terrain de vie réduit mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ forobaca la k'u ka fɛɛrɛ kɛ u ka musaka minnu bɛ yen ni olu ka ca k'u ka dɔɔni bɔ a la walasa jamana fana ka se ka ɲɔ a ka se ka fiɲɛ sɔrɔ dɔɔni o lasew kɔnɔna la maa camanw de bɛ yen nɔ olu bɛ wariw sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ bi u tɛ forobaca la ka kɛ ni don tɛmɛnen na u ye baara minnu kɛ jamana tɔgɔ la u ye baara min kɛ jamana forobaca bondaw la donc olu bɛ entretien jamana fɛ donc mara y'i yɛrɛ sɔrɔ cadre kɔnɔna la k'a ka initiative ta k'a fɔ n'a ma ɲɛ gɛlɛya bɛ jamana la jamana bɛ ale entretenir minnu kɛ donc a musaka ma yɔrɔ ni o y'a wari ma yɔrɔ ye ko wari min bɛ di ale ma ko ale y'o to jamana ye donc ko jamana k'o tigɛ u k'o bila jamana waganɛ kɔnɔna la k'a bɛ se ka kɛ ka baara wɛrɛw kɛ jamana kɔnɔ min tɛ ale ka entretien ye parce que jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de y'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana la bon d'abord o acte an bɛ foli kɛ o la quoi mara ye mɔgɔ dɔ ye ne tɛ n yɛrɛ y'a ka hakilina kɔnɔna la mais an bɛ jamana min kɔnɔna la il faut qu'an ka exemplarité an ko o promotion de kɛ c'est pas une question de mara mais waleya min kɛra mara fɛ o yɔrɔ in na o kan ka fo a kɛra mara de fɛ o a kɛra ne pap fɛ o n'a sɔrɔ ne bɛ forobaca la o a kɛra e Musa fɛ n'a sɔrɔ e bɛ forobaca la o kan ka foli donc an ye foli kɛ ka ɲɛsin o waleya in ma o kɔfɛ an y'a ye bɔlɔlɔ kelen in kan tuguni mara bɔra ka taa tournew la jamana kɔfɛla la a bɛ ka taa a ka électorats lajɛ a bɛ ka taa mɔgɔw lajɛ an y'a ye mara kɔmɔgɔ minnu bɛ Bamako yan olu de bɔra réseaux sociaux sanfɛ fɔlɔ k'a fɔ ko primature ye mara ka mobili saisi donc an y'o fɔlɔ de ye maintenant nin ko in na ne bolo fond ma ɲi forme ma ɲi fond ma ɲi forme ma ɲi cogo min na normalement an bɛ jamana min kɔnɔ surtout ni premier ministre kɔrɔ ka mobili bɛ saisi ne bolo a kan ka notifier parce que jamana sariya dɔ de ye a di a ma ni hakɛ ye quoi donc ni o hakɛ bɛ minɛ a kan ka notifier i n'a fɔ mara y'a laɲinini min kɛ k'a fɔ k'ale bɛ jɛ a ka musaka kɔ ale ye primature notifier k'o bila réseaux sociaux kan an y'o ye donc mara y'o notification min ci primature ma maintenant au retour an y'a ye k'a fɔ ko o wari kelen ninnu bɛ ka cu mara ka compte la parce que a bɔra k'a kuma fɔ hali ni o tigɛra sa parce que a y'o notification a y'o notifier
maintenant minnu bɛ yen nɔ ni o ye matériel ye garde corps ninnu ni chauffeur ni fɛn ninnu mara ma o kuma fɔ a ka notification kɔnɔ a ye min fɔ o ye wariko de maintenant ni o bɛ minɛ sisan par exemple a bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ ale y'a laɲini k'a bɛ jɛ musaka kɔ mais i b'a sɔrɔ musaka kelen tɛ se ka minɛ i b'a sɔrɔ musaka ni a kunkanfɛn bɛɛ de bɛ minɛ mara la n'o y'a sɔrɔ o don donc primature fana tun kan ka mara la dɔnniya o la k'a fɔ karisa i ye laɲini kɛ k'an ka musaka in tigɛ mais an tɛ se ka musaka dɔrɔn tigɛ an bɛ musaka ye ni privilège fɛn fɛn bɛ d'i ma a kɛra mɔgɔ minnu dir'i ma k'olu k'i garder o a kɛra mɔgɔ minnu kan k'i ta mobili la o mobili min yɛrɛ b'i bolo o bɛɛ de kan ka segin jamana ma n'o y'a sɔrɔ i ka laɲini ye k'a fɔ ko dɔ ka bɔ i ka musaka la donc an tɛ se ka wari dɔrɔn minɛ primature kun kan k'o kɛ mais an b'o notification ye ka bɔ primature yɔrɔ maintenant ni o ma kɛ ni mara ka mobili minɛra bon ne bolo a minɛcogo ma ɲa vu que mara yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ o yɔrɔ ma ɲa ne bolo o forum ma ɲa quoi maintenant an bɛna fɔn na mɔgɔ minnu bɔra k'a fɔ ko primature ye mara ka mobili saisi yala olu minnu yɛrɛ kɛ mara fɛmɔgɔ ye k'o kuma kɛ est ce que o waati la olu ni mara tun bɛ ɲɔgɔn kalama bari sabu an ye mara yɛrɛ ka tweet ye mara yɛrɛ bɔra ka min fɔ ko primature yɛrɛ kɔnɔ ko section défensive chef de cabinet de défensive ko o de ye ale ka garde corps wele donc garde corps weleli min kɛra garde corps nana appel olu la voilà garde corps bɛ relever olu de la donc garde corps nana appel répond garde corps selen ye garde corps y'i to yen ni nɔ mara ka fɔ la ka chauffeur fana wele ko chauffeur ka na ni mobili donc mobili fana nalen ko mobili ka taa jɔ parki la donc n'o y'a sɔrɔ a kɛra nin kɛcogo in la mara ka fɔcogo la n'o y'a sɔrɔ a kɛra ten an b'a bila o kɔnɔ parce que an ma primature ka an m'an da don primature ta la fɔlɔ maintenant n'o y'a sɔrɔ a kɛra o kɛcogo la ne bolo majɛ dɔɔni bɛ o forme na quoi maintenant ni nin don musaka mɔgɔw mara ka mɔgɔw minnu bɛ Bamako yan n'olu bɔra ka annonce kɛ fɔlɔ k'a fɔ ko primature de y'a minɛ o tuma olu ni mara kun tɛ ɲɔgɔn kalama yanni mara ka bɔ ka nin kuma kɛ kelen filanan ye min ye an y'a ye k'a fɔ o bɔlɔlɔ kelen sanfɛ premier ministre ye communication kɛ communiqué kɛ a ka primature ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko waleya min filɛ nin ye senna bɔlɔlɔ sanfɛ olu y'a ye réseaux sociaux de sanfɛ ko olu sen t'a la bi olu sen t'a la sini olu ma bɔ a kalama ko mais ko laɲini dɔ de bɛ fɛn in kɔfɛ o de ye mun ye ka premier ministre ka image tiɲɛ donc ko olu da tɛ nin na olu t'a kalama maintenant ni o ye tiɲɛ ye an fana bɛ ɲininkali kɛ yalima section défensive min bɛ yen primature kɔnɔ o fana bɛ relever primature de la ou b'a relever présidence de la donc ni o bɛ relever présidence de la maintenant premier ministre fana kan k'a ɲini k'o yɔrɔ in ɲɛdɔn pour que k'a lajɛ k'a dɔn réellement n'a sɔrɔ mara ka mobili minɛra primature fɛ n'a ma minɛ primature fɛ o fana bɛ se ka kɛ donc ne bolo nin ko in na ne bɛ min y'a kɔfɛ dɔrɔn géopolitique de don ne b'o de y'a kɔfɛ dɔrɔn géopolitique de don venant non seulement a bɛ se ka kɛ primature an tɛ se ka primature ta parce que primature ye communiqué k'a fɔ k'ale t'a dɔn mais mara yɛrɛ ye min fɔ o tɛ primature ye mara ye min fɔ o ye section défensive donc ni o ye tiɲɛ an bɛ se ka kɛ jeu de mots min ye laɲini politique min ye nin kɔfɛ k'a fɔ ko waleya minnu bɛ yen bi ni mara bɛ k'a kɛ ni jama fanba t'i yɛrɛ y'a la ni jama fanba parce que n'i ye mɔgɔw ka kumaw lamɛn o bɔlɔlɔ kelen ninnu kan mɔgɔw t'u yɛrɛ ye a ka waleyaw la principalement donc waleya min bɛ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana kɛlen bɛ sɔrɔ ka décision dɔ ta k'a sɔrɔ u m'a notifié ka baara bila sen kan donc ni o don an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ɲaga d'an ma mais laɲini kɔni min ye malidenw kununen don quoi Musa o de ko in n'a nafama yɔrɔ ye quoi malidenw kununen don bi fɛn o fɛn bɛ ka kɛ n'a kɛra dɔrɔn directement i b'a ye mɔgɔw b'u intéressé a la o nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la donc o yɔrɔ in ne bɛ foli kɛ ka ɲɛsin o ma kosɛbɛ quoi a bɛ foli kɛ Amara nin waati in na papier ta fɔ n'i ye jateminɛ kɛ mara ka kuma fɔ siɲɛ fɔlɔ an y'a ye yanni mara ka kuma a ka mɔgɔw de bɔra a y'a fɔ cogo minnu bɛ Bamako ka yira k'a fɔ i n'a fɔ premier ministre parce que o kuma de fɔra ko premier ministre ye ci bila ko mara ka mobili k'a minɛ an y'a ye o nɔngɔnin na min ye premier ministre b'a ka mɔgɔw bɛ yen surtout dɔw yɛrɛ bɛ cabinet kɔnɔ olu bɔra k'a yira k'a fɔ nin ye one man show de ye mara bɛ ka min kɛ premier ministre t'a kalama ko olu fana ka kuma fɔ la premier fɛn comment dire chauffeur nalen chauffeur nana ni mobili y'a yɛrɛ ma ko ka na di parc auto ɲɛmɔgɔ ma o y'a yira k'a fɔ ale ma notification sɔrɔ ko mara ka mobili kana di ale ma ko chauffeur ka segin ni mobili ye mais chauffeur y'i ban ko ka mobili to yen k'i kɔ don an y'a ye PM ka mɔgɔ dɔ fɔ heure fɔlɔw la maintenant an y'a ye mara tilalen ka bɔ ka yira k'a fɔ effectivement PM yɛrɛ ma weleli kɛ mais a ka cabinet de défense mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔsiw kunna yen minnu bɛ lakana kunna primature la
parce que n'i y'a fɔ cabinet défense parce que garde corps ni fɛn ko bɛɛ bɛ gérer olu de fɛ sécurité bɛ gérer olu de fɛ ko olu de y'a ale o chef de y'a ɲini min ye Mao ye k'a jira k'a fɔ k'ale ka garde corps ka na garde corps nalen de ko gardekɛ ka sɔrɔ ka chauffeur-kɛ wele chauffeur-kɛ nalen ko Mao ka sɔrɔ k'a fɔ chauffeur-kɛ k'a ka taa mobili bila parc Oko min bɛ parc gérer o ɲɛma o fɛ maintenant ni ko min kɛra an bɛ se ka jumɛn de faamu ni sortie fila ninnu na laɲini ye jumɛn ye. Musa i ni ce i ka ɲininkali la bon ne ye min jateminɛ dɔrɔn ko in a défaut yɔrɔ ka ca Musa i tɔgɔma mara ka problème ye facteur damadɔni ye mara nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ réseau kan depuis dans les années 2012 il constitue un sérieux problème au cas faux profil ni vrai profil car ils aiment trop s'attaquer aux autres politiquement politique kɛnɛ i b'i ka hakilina de waleya i b'i ka sira ta i bɛ mɔgɔ wɛrɛ to a k'a ka sira ta les attaques personnelles là o ka d'u ye trop min ye hakili jigin waati dɔ la o tɛ waati jan ye coup d'état kɛla ye a tun bɛ jɔn de da diɲɛ don o don ko l'ancienne classe politique k'aw jimi ni mara de kɔnɔ olu de y'u ni dacogo bɛɛ la ko san hakɛ min bɛ bɛn Sumayila Sise ka san hakɛ ma Ala ka hinɛ la u ye o kɛ dunun ye k'a kɛ bala ye ko o tɛ présenter élection na depuis Sumayila sara u y'a kuma bila i hakili b'o la nɔ ne bolo mara ka problème fanba ye min ye kuma dala ni conseiller b'a bolo quoi politique kɛlɛ kan ni hakilina ɲumanw b'i la i bɛ ɲɛsin o hakilinaw de ma i bɛ tɔw to yen mais n'i ye mara ka action lajɛ a n'a nɔfɛ mɔgɔw ka action lajɛ depuis san damadɔni a ɲɛsinnen bɛ premier ministre de ma bon Musa mɔgɔ min ka bolokuru ɲɛ kelen o bɛ lataa kawo la o e ka bolokuru ɲɛ kelen tɛ hali o jigili ka bɔ a nɔ la i bɛ bolokuru filima mun na ko in kuma tiɲɛ yɔrɔ ye min ye kan mɔgɔ minnu bɛ yan olu tun man ka communiquer ni yɛrɛ bila fɔlɔ yɛrɛ d'abord depuis siɲɛ fɔlɔ min na a bɛ renoncer a ka avantage a b'a fɔ k'a bɛ renoncer wari in na a tun bɛ se k'a kɛ silence kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye k'a sɔrɔ a m'a ɲini ko tɔw fana k'a ɲɔgɔnna kɛ i bɛ taa k'a kɛ Mali wari min bɛ ka taa k'a sɔrɔ a bɛ se ka mago ɲɛ yɔrɔ wɛrɛ la a ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban o warita ko in na mɔgɔw ka fɔ la ko depuis tali in daminɛna Modibo Sidibe ma ta depuis a daminɛna Modibo Keyita ma deli k'a ta o y'an se premier ministre ye ko depuis a daminɛna Tata Mali ma deli k'a ta Agamani ma deli k'a ta mais o tɛ silence ye wa mɔgɔ b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ u y'u renoncer a la a mɛnna de wa o de b'i ta kɛ a kɛ silence kɔnɔna na vraiment ne kɔni ma personnellement mara ka mɔgɔw bɛɛ flèche fili min na a man di ne ye parce que mɔgɔ bɛ politique kɛnɛ kan ne bolo bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i kun tilenna bɛɛ ni i seko jamanako la i b'a ye Mali la front kelen min bɛ yen a mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn buruja don o don o tɛ bɛn o ye politique dɔrɔn de tɔw bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ donc o politique o minɛbaliya n bɛ mɔgɔ caman jalaki o la a bɛ se ka jan il est temps o k'u ressaisir a man di ne ye an ka to ka mara ka mɔgɔ ninnu ka to k'u jaabi réseau sanfɛ mais u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka misɛn quoi u ka misɛn anw kɔrɔ communication na an ka communication bɛ kɛ tiɲɛ de kan ladiriya tiɲɛ bɛɛ b'an dɔn ye nkalon kelen a t'an ka ko la an tɛ bagan mɔgɔ ma mais ni mɔgɔ kɔni sera an ma an b'i bila i place la ne ye ko in ye cogo min na mara ye communiqué laban min bila a kun kan k'a daminɛ ni o de ye ka précision di karisa bilala ka taa ni nin ye kuma fɔlɔ min fɔra ko chauffeur-kɛ welela ko ka taa ni mobili ye chauffeur-kɛ ma wele o garde corps de welela ale ka kuma la garde corps fana ye chauffeur-kɛ wele mais n'a y'a sɔrɔ primature kun ko a ka taa o ne bolo chauffeur-kɛ a tun tɛ fɔ chauffeur-kɛ ko ka segin ni mobili ye o bon n'ale ko par exemple ko colonel Mao de ye mɔgɔ bila ka taa ni mobili ye Pape Niang ye ɲininkali kɛ ko n'a y'a sɔrɔ Sogɛl de y'a n'a y'a sɔrɔ primature a bɛ relever primature de la premier ministre yɛrɛ ko ou bien a bɛ relever premier ministre ko il y a quelques a bɛ waati min bɔ a ka discours dɔ la a ko waati min na ale ka garde corps bɛ ta ko mɔgɔ dɔw ko a ka garde corps choisi a yɛrɛ danna mɔgɔ a k'olu kɛ garde corps ye k'ale ko non ko ni cabinet défense y'a kɛ cogo a bɛ bɛn ale ma lui il n'est pas dans des histoires d'hommes là ko nu ale tɛ mɔgɔ kelen choisi o ka k'ale ka garde corps ye cabinet défense b'a la min choisi ale b'a la minɛ n'o ye ten donc ça veut dire que le cabinet de défense aussi a sa responsabilité a t'i n'a fɔ
mɔgɔ dɔ minnu ordre bɛ d'u ma mais yɔrɔ min bɛ se k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ cabinet défensif fana ka responsabilité b'a bolo mais ne bolo n'i ko ko wari nin i bɛ jago parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mobili ko carburant de bɛ k'a la o fana tɛ wari ye wa chauffeur bɛ sara garde-corps bɛ sara o bɛɛ tɛ wari ye wa donc ça revient à la même chose ne bolo quant à moi quand même la guerre médiatique et les attaques personnelles là mara ka mɔgɔw ka bɔ a kɔnɔ ni ne bɛ se ka min fɔ pour que o yɔrɔ clôturer jamana in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si contrôle la mais n'i bilala mɔgɔ la a tigi bɛ bila i la. Ni bilala mɔgɔ la a tigi bɛ bila i la Guillaume an bɛ taa i fan fɛ e fana ɲɛ bɛ nin ko in na cogo di est-ce que on peut mettre ça dans un an bɛ se ka bila carcan médiatique de kɔnɔ ou bien laɲini jumɛn de bɛ nin ko nin bɛɛ kɔfɛ parce que renoncer à des avantages comme Pape y'a fɔ peut-être on aurait dû peut-être notifier k'a fɔ bon avantage ninnu ni fɛn ninnu liés don n'a ma ɲɛ bɛ jɛ wari kɔ nin bɛɛ de bɛ taa ou bien bon pourquoi tous ces tapailles là k'a sɔrɔ ko kɔnɔ ou bien fana est-ce qu'il n'est pas temps aussi peut-être le cabinet de défense qui est cité o fana ka se ka bɔ ni procédure dɔ ye ka mɔgɔw éclaircir a ko kunna. Ok, merci beaucoup pour la question. Nous, on fait vraiment la procédure, comme quelqu'un l'a dit, le fond et la forme. Je crois que Odendani, ping-pong et réseau sans faire. Parce que normalement, il y a déjà un enseignement. Mara pense que aye humain de que et surtout à kadamina à war min bega 700,000 mega dama aya sigi ukala ka don ka compte kono akala ka lasigi donc je crois que depuis au damne watina je crois que ni an kan sigi ni quoi donc n'a fera ko bi maintenant moko min tara kata mobile mi tara kata mobile le cabinet de défense est-ce que lui a mina bakayo est-ce qu'elle est quand même n'a les amina bakayo est-ce que procédure tala parce que mara fana mobile dirama ni saria de kono adira ma sariya de kono abika mobile fana boli ni sariya de kono fɛn fɛn bɛ ka d'a ma a bɛ ka kɛ sariya de kono maintenant n'a ma ɲɛ a bɛ minɛ a kan ka kɛ sariya de kono moi je crois que vraiment aujourd'hui an kan ka donner de kono mais ce qu'il faut aussi encore comprendre c'est que ni parti fila bɛɛ bɛ ka bɔ ka ɲɔgɔn sama a yirala k'a fɔ ko cabinet de défense de y'a retiré maintenant ni cabinet de défense de y'a retiré est-ce que cabinet de défense a bɛ relever primature de la wa a bɛ relever présidence la n'a bɛ relever primature la maintenant le premier ministre comme Malala l'a demandé doit prendre sa responsabilité pour situer le responsable en question pour que moi ni sanction ɲangiri min b'a la a ka kɛ pour que parce que an bɛ yɔrɔ min na bi an ka jamana mɔgɔ tɛ na an mɔgɔ bɛ min na an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo maintenant ka bɔ réseau kan ka to ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka to ka kuma fɛngɛw fɔ je crois que vraiment an kan ka bɔ nin kɔnɔ an y'a ye mara taalen France ni situation kelen de don maliyɛn dɔw yɛrɛ sɔrɔla ka taa ka meeting bali ka bali ka mankan kɛ ka tila ka non seulement a bɛ Mali image tiɲɛ mais a bɛ Mali politicien image tiɲɛ mais a bɛ an yɛrɛ ka maliyɛn ya yɛrɛ image tiɲɛ parce que an danbe tɛ nin ye n'a ma ɲɛ an bɛɛ de ye jamana kelen n'a ma ɲɛ an bɛ fa la an bɛ ba la an kan ka ɲɔgɔn lamɛn waati dɔw la je crois que hakilina fɔ o man ka to i ye maliden jugu ye ou bien i ye maliden ɲuman ye je crois que a taara de a ka hakilina fɔ de la nin fana ye ale hakilina ye bon nin fana de y'a ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ma n'o y'a ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ma je crois que ni ɲuman de don an kan ka lajɛ est-ce que ɲuman don wa juguman de don ni ɲuman don a kan ka bolo di maintenant ni kojugu de don sa fana o fana kan ka traiter n'a ampleur ye donc je crois que vraiment bi bi na an bɛ yɔrɔ min na c'est à dire on doit situer la responsabilité mɔgɔ min y'a minɛ est-ce que ale y'a minɛbaga ye wa n'ale de y'a minɛbaga ye est-ce que a y'a minɛ sariya kɔnɔ wa n'a ma minɛ sariya kɔnɔ a kan ka sariya bato parce que bi an bɛ min ɲini Mali kura kun o de ye ka sariya bato je crois que an kan ka don o de kɔnɔ. ok ka sariya bato mais Pape n'i ye nin bɛɛ jateminɛ n'i ye conclusion ninnu relever ka conclusion ninnu jateminɛ surtout an bɛ tension min kɔnɔ o kɔrɔ k'a fɔ procédure bɛ kɛ mais c'est à dire est-ce que à un moment aussi minnu fana fɔra peut-être que ou attaquer directement Premier ministre, est-ce que là on ne peut pas dire qu'ils ont tort? Il fallait d'abord peut-être écouter Mara d'abord. Est-ce qu'en tout cas, ils ont mis peut-être la charrue avant le bœuf par rapport à cette situation? La probabilité, on ne peut pas dire que peut-être qu'ils ont tort. Ils ont tort. Olu bɛ tiɲɛ kan mara kun tɛ bɔ ka nin communiqué kɛ quoi parce que anw bolo bi mara tɛ yan mais mara ka baara o baara bɛ kɛ an b'a ye a bɛ sɛbɛnni de kɛ a b'a notifier k'a di dɔ de ma k'a bila ka taa structure concernée la o y'a ka baara sɛbɛnni ka nɔgɔ a ma ni fɛn bɛɛ o ka nɔgɔ mara ma maintenant ni nin ko in waleyala tantɔ ka sɔrɔ mara tɛ yan ne bolo cadre b'u bolo yɛlɛma kɔnɔ parti kɔnɔ ye u bɛ se ka discussion kɛ min kɔnɔna la u bɛ se ka baara kɛ min kɔnɔna la baara min b'a to u bɛ ka bila information kelen kan donc ni o cadre tɛ yen o ye majɛ de ye o ye fili de ye o maintenant olu bɔra bi k'a fɔ tantɔ par exemple u ye kuma fila fɔ kuma fila min kɔlɔlɔ a bɛ se ka bonya a fɔlɔ ye min ye
ko primature ye mara ka mobili minɛ premier ministre y'a minɛ u m'a fɔ ma u y'o kuma fɔ o kuma kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya a filanan ye min ye u ko mɔgɔ min bɛ baara kɛ parc auto kɔnɔna la ko o tigilamɔgɔ ko o tun ma sɔn ou bien a sɔnna de plutôt ale y'a minɛ ka bila yen ko ale y'a minɛ ka bila yen maintenant mara yɛrɛ ka fɔ la ko o tigilamɔgɔ tun ma sɔn mobili la ko parce que k'ale ma notifié donc n'i ye nin kuma ninnu ta k'a lajɛ tiɲɛ bɛ jɔn bolo nkalon bɛ jɔn bolo maintenant comme mara de welela a yɛrɛ ka garde corps fɛ donc an bɛ se k'o de minɛ parce que mara de welela mara de bɔra ka fɔ a ko b'ale de kun donc minnu kumana hors mara minnu tɛ mara ye donc ne bolo olu bɛɛ ka kuma ye worobilanci la de mais Musa kuma in là où je rejoins un peu Amara o de ye min ye an ka bɔ nin kɔnɔ quoi a nafa ka dɔgɔ quoi an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ a nafa ka dɔgɔ quoi barisa bɛ mun na quoi an bɛ waati min na i ko bi jamana in mago bɛ a densɛbɛ caman de la quoi a densɛbɛ bɛɛ pratiquement a densɛbɛ bɛɛ an bɛ se k'o fɔ mais mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u dogolen don golo dɔw kɔrɔ u bɛ ka baara dɔw kɛ c'est une réalité an mɔgɔw an tɛ se ka baara kɛ n'olu ye o ye tiɲɛ de ye quoi n'i bɛ baara min kɛ quoi a ka kɛ tiɲɛ kan tilennenya kan i ka dankɛnɛmaya an k'a ye kɛ i bɛ k'an faamu maintenant mais politique baara ni ninnu k'i dogo ko nin dɔ kɔfɛ k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw ka notoriété ɲini ou bien i bɛ mɔgɔw ka privilège ɲini ou bien k'a fɔ k'i bɛ ko sugu dɔ kɛ o tɛ privilège di mɔgɔ ma o fana ye tiɲɛ de o tɛ privilège di mɔgɔ ma dɛ min bɛ privilège di mɔgɔ ma i bɛ baara kɛ cogo min na i kuntilenna o dankɛnɛmaya jamana kɔnɔdenw ye a kɛra tiɲɛ kan a kɛra nkalon kan jamana kɔnɔdenw ko u ka tata ta o la ni minnu b'i i tanu olu b'i tanu ni min b'i labila o b'i labila par exemple ne bɔra ka dɔ fɔ sisan mara yɛrɛ t'a la o ye min ye a jɛra a ka musaka min kɔ o musaka in ne bolo a y'a kɛ kun min kama ne mago t'o la dɛ ne mago bɛ min na wari in mana sigi jamana waganɛ kɔnɔna la au moins a bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso dɔ dɛmɛ au moins ka courant d'olu ma bi a bɛ se ka taa baara dɔ boloda hali n'o sɔrɔ le minimum que soit-il n'a sɔrɔ a ka dɔgɔ o tɛ quoi a ye geste min kɛ nin o geste in kan ka fo de n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman y'a kɛ i n'a fɔ ko mara y'a kɛ cogo min na a ka ca ala fɛ an bɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔ b'u ka terrain de vie la cogo min na nin ye réduire le terrain de vie de l'État ni a baara kɛra nin cogo la a ka ca ala fɛ warinin dɔ bɛ sɔrɔ o warinin bɛ se ka panneau di dɔ baara yɔrɔ dɔ ma baara yɔrɔ min fana o tɛ jɔ o donc ne bolo o n'a ɲɔgɔnna ninnu caman an kan ka miiri o de la bi surtout an bɛ transition de kɔnɔ transition tɛ waati ye waati min b'a to mɔgɔ kan k'a fɔ k'i bɛ banaya faso nafolo kan c'est an tɛ se k'o faamu quoi nous on a tout le temps déploré ça i tɛ se ka dutigiw fana b'u ka baara la ka n'u bila faso baara la k'i tɛ fɛn dɔ d'u ma fɛn min fana b'a to u bɛ se ka lafiya dɔɔni o ye mun ye ka se ka dahirimɛ sɔrɔ ka se ka du balo ka se k'i jɔ i yɛrɛ la i kolola ka fɛn dɔw sɔrɔ mais ka taa miliyɔn yirikaw di mɔgɔw ma privilège baw b'u la mobiliw bɛ ka di mɔgɔw ma cogo sugu dɔw la cakɛdaw mais transition t'o cadre ye o en toute sincérité ni régime démocratiquement élu nana olu ko ninnu bɛ se ka arrivoir hali an ka textes Mali textes kan ka réformer o ye tiɲɛ de o kan ka segin kan ka ka texte caman de kan ka bɔ hali o kɔlɔlɔ dɔ de filɛ nin ye bi entre mara et la primature donc ne bɛ se ka min fɔ nin na pratiquement o de y'o ye ok d'accord Amara la même question est pratiquement est-ce que mara ka mɔgɔ minnu bɔra est-ce qu'ils n'ont pas mis la charrue avant le bœuf ni ko bɛ ko tigi kunna est-ce que u tun taa mara kɔnɔ ou bien ka échange kɛ ni mara ye pour que a information bɛɛ ka kɛ kelen parce que n'i ye jateminɛ kɛ du côté quand même du gouvernement n'i ye jateminɛ kɛ communiqué fɔlɔ min bɔra n y'o fɔ ani primature ye texte min kɛ presque c'est identique quoi copier-coller b'a ye a texte n'u ye min fɔ ni min yɛrɛ bilala gouvernement ka page officielle là c'est le même est-ce qu'an tɛ se ka fɔ peut-être mara ka mɔgɔ ninnu sont allés trop vite en besoin non eux ils sont toujours allés trop vite hein mɔgɔ caman b'u dɔn bi de moi ne tun b'u dɔn depuis dans les années 2012 et bien avant le coup d'état KTT là an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ réseau sanfɛ c'est des gens en fait olu yɛrɛ bolo ko politique de ye nin ye quoi ne bolo les attaques personnelles là c'est pas important du tout mara n'a ka vision do a ka parti ni a taa sira do a taabolo do mais parti wɛrɛw bɛ yen leader politique wɛrɛw bɛ yen il faut les respecter il faut respecter leur vision maintenant min ye primature mobili ko nin ye Pape y'a fɔ cogo min na Guindo fana y'i da sa yɔrɔ ma sariya de bɛ sira dɔw yira fɛn dɔw bɛ kɛ tan fɛn dɔw bɛ kɛ nin yɔrɔ in na mais n hakili la a ka mɔgɔw ka communication kɛtɔ u ka précision di a kɛra nin cogoya in de la exactement a kɛra nin cogoya in de la exactement mais ne yɛrɛ kɔni bolo o tɛ la foyi tɛ se ka kɛ bilen olu fɛ n'u m'a bila réseau de kan les sommations là an y'u ye réseau kan a renoncera ka prime na an y'u ye réseau kan tout ce qui se passe sur le réseau alors que le réseau in dun filɛ nin ye c'est un couteau à double tranchant ça peut t'aider ça peut te détruire bi
par exemple, ce qui s'est passé, même ce qui s'est passé en France là, il y a beaucoup de mensonges dedans. Parce que Moussa Mara est posture d'Ota que les gens n'arrivent pas à comprendre. C'est son droit, hein. Moi je dirais c'est son droit. Notre foyer au condamné, c'est son droit. Mais aller toujours en contre-courant là, ça c'est grave. France là, il y a un magnifique mot. Ko salle du Rouma, salle ni la salle du Rouma. Où il installé salle kono, où il y a une réunion d'amener. Quand il y a une réunion d'amener, parce que quand il y a une formule, on a sabali quoi, on a sabali. Politique te fanga ye politique te barbaria ye. Bo ka to ka mo chromatique réseau ka to ka mo kele réseau ka no ya le ka mo fana te politique. Où il y a réunion d'amener. Maintenant, je vais parce qu'à quel on a un bas de famille. Où il y a que bâtir une dans la maison de la presse là. Donc, ne sais pas faux. Hakilda est mbora ya en ready. Parce que vidéo man krikara bunu tu beka mo la fontaine ga takama. Ambulu do mo suku menundo. C'est des gens qui n'ont rien dans la tête. Et c'est eux qui osent parler au nom du peuple malien. Il y a le peuple malien t'a fait et tout. Mais le peuple malien m'a fait, le peuple malien t'a fait. C'est au peuple malien de dire ça, c'est pas à eux, ils ne sont pas légitimes. Personne ne les a mandatés. Maintenant, auquel cas, conférence ni réunion de dame ne dit, qu'on donne à nos bécas d'Augusto à Tekea. Donc, mon gouvernement nous me fait qu'un nakadou. Kata a assisté, beaucoup de fanates d'où. Donc, on reconnaît un manquant de tiara. Tout ce qui était dehors là, tu n'as pas ouvert pour Nanako à un meeting qui est. Ou le Malako, Moverati do quoi. Katlaga Manganti, comme nous be kuka bois, nous be qu'on a lu kuka fait beke. Comme Mangante bois la coeur la comme Marano Koka bois. Bon, on fait facile du coup pas de Amanga Tassira Minka quoi. C'est très dangereux et c'est à condamner. Mogobe Kaleke Tienka, Mogobe Sebaya sur Tienka, Ibika Hakina la Walea Tienka, Dabala Majeliga Jogalonka. Et où flâne Vidomban Krikara nous te faut la galontika d'Amola. Ou tu sera au Saran, à Pessera Kolowa pour le même mal là. Ni Vidomban Krikara Nedo, ni vous Fragnon ou Tiara Toko, Minumbe Exer la Minumbe à femme paix. Ou Timboa qui me flavo. Où le va faut beaucoup 22 millions de personnes là. Où il a été référencié à Minumbe Kofa, acheter référencié, acheter exemple d'Yanamaï. Ashimanga kuma jamana tokola wa jamana kuno kuma manga tema ashida Moussa Mara il est politique abaka politique kala la ni mo me fait ka chi ba chi politique sraka wa tienka ce que moi je n'aime pas anaka mo côté là oyo mo attaquer l'ennemi. Ils doivent comprendre que la politique là mo me politique kala ils ne sont pas des ennemis, c'est des partenaires. Et ils peuvent être partenaires politiques, ils peuvent être adversaires politiques. On peut dire que c'est leurs adversaires, ou adversaires ou de dos, mais ou ennemis. Et quand vous êtes adversaire là, on peut causer de défense. Maintenant, bébé objectif là, na yo politique mo de maintenant jabara ka tanye o de auka causer. Mais maintenant l'objectif là, benika objectif abe jabara jo to ko mena benika objectif do, benika chemin do, ibitani ka chemin. Mais mo kuma kele nu mo kuma ka ñini ka do dénigrer galon ka ka ta do ka conférence de presse ou do ka meeting ka fi ba tien anga bo kama anga bo ko et puis c'est très normal anga autorité ka disposition kele tawla minu me to ka ta ko beta mo meeting mu tien. Ok, d'accord, Guino. Oui. En attaque télé là au France, c'est la même question. Hein? Ah oui. Est-ce qu'on ne peut pas dire que peut-être le Maraka Bora, avant le tube de Mara, est-ce qu'on ne peut pas dire peut-être qu'ils ont mis un peu le chariot devant les bœufs, comme Amala l'a dit, peut-être en cherchant vraiment la tête du Premier ministre, peut-être aux communications qu'on a, ils sont passés peut-être à côté. Parce que quand le cabinet Kabok a communiqué surtout sur la page officielle d'une institution pour démentir, c'est là quand même doit à réfléchir, comme Pape l'a dit. Est-ce que réellement, est-ce que le cabinet de défense aujourd'hui au niveau des institutions, surtout de la primature, relève-t-il de la compétence du Premier ministre ou de la compétence de la présidence? Tout à fait. Moi, je crois que. Ou bien ministre de la Défense. Tout à fait, parce que c'est des questions qui se posent. Ce sont des questions sécuritaires. Voilà, ce sont ces questions-là vraiment aujourd'hui que les Maliens se posent. Moi, personnellement, en tout cas, ce sont des questions que je me pose aujourd'hui. Est-ce que le cabinet-là, ces soi-disant cabinets, relève du Premier ministre, ça relève de la présidence ou encore du ministre de la Défense? C'est des bonnes questions. C'est la sécurité. Voilà, ou de la sécurité. Il y a la sécurité d'État. Voilà, ou la sécurité d'État. Parce que la manière de prendre. La manière de prendre, parce que c'est énergique. Donc, même ce qu'il faut se comprendre, c'est que, comme Amra l'a dit, aujourd'hui, moi je pense que nous flabé précipitera.
parce que nous précipitera ka bɔ réseau kan ka fɔ ko mobile minɛna la olu fana tilala ka bɔ ka jaabi ko premier mais est-ce que mes premiers est-ce que ce n'était pas aussi la réaction vive parce que oui, c'est tenu quand même l'image. La réponse peut ne pas être exactement comme ça parce que premier ministre fana pour que parce que aller a fɔ ko olu ma kɛ mais a fɔra quoi u ka cabinet de don maintenant pour que olu fana taa ɲɛɲini u ka cabinet kɔnɔ jɔn de y'a kɛ nous au ɲɛdɔn waati min na u sɔrɔ ka bɔ ka information fiable di mɔgɔ ça peut arriver maintenant moi ce que je voulais dire c'est que le cabinet fait un démenti direct olu fana ye démenti de kɛ mais mara ka réplique kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko cabinet de défense cabinet de défense fana bɛ loger ale ka primature de kɔnɔ donc o kɔrɔ quelque part ale ka responsabilité quelque part a b'a la parce que a b'a ka institution de kɔnɔ n'a b'a ka institution kɔnɔ n'a bɔra o kɔnɔ maintenant ne kɔni hakili la yanni olu ka bɔ k'a fɔ ko olu m'a kɛ olu kan ka bɔ de k'a fɔ ko ayi olu m'a kɛ mais a kɛra tan a kan ka ɲɛfɔ pour que a kana nɔgɔ ka bɔ a ko la mais d'autre part aussi c'est que n'i y'a ta mara fana ka côté là ils peuvent aussi écrire comme il sait écrire, comme il veut écrire, écrire aussi la primature pour comprendre, avant aussi de laisser ça tout ça là sur les réseaux sociaux. Parce que comme la dernière fois, on voit le tout sur les réseaux sociaux. Le Mali, malheureusement, on voit le tout sur les réseaux sociaux. Tu es nommé, on voit ça sur les réseaux sociaux. Tu es le conseil de ministre, les réseaux sociaux. Il a attaché les réseaux sociaux. Allez, il faut la toucher, il va appeler les réseaux sociaux. Donc finalement, en quand on a fait un damel, en quand on a fait un de wall, en quand on a fait Jamana Marakula, à Bédié et réseaux sociaux. Je crois qu'on a un bon niveau. Donc, mais désormais, il faut que vraiment Saraka Bato Jamana, Saraka Bato, on a ce bon niveau. Désormais, Saraka Bato, on a mis un thème flanant à Pape, ne va-t-il n'a pas les réseaux sociaux. Amena Dono et peut-être qu'à d'autres devant Namebi. Est-ce que Bibi dans les réseaux sociaux, comme ils le disent, ce n'est pas devenu un outil nécessaire de communication? Maintenant, parce que Jamana obéit à la main, Watu obéit à la main. C'est-à-dire qu'il faut l'année de ni radio Kuntibolité qu'on a connu sur. Quand la télé commence à la député privé qui est fla, bi on a dit ça au tiara. Bi caractère réseaux sociaux et la boîte de télé parce que il peut faire sur la télé quand Bibi c'est qu'il à n'importe où il te dit qu'il y a la télé. Est-ce qu'il a eu qu'on a connu sur. Maintenant ni au qu'on a connu sera fana na kebi quand la do carcan do kono il n'a pas cybercriminalité parce que en a ce cas où il fana parce que pour moi ne le dit peut-être leader de la presse ou la euro dollar ni euro ni là parce que ni amanya ka outil d'information ferait de kanga se ka protéger turomi pour que qu'on a fait dina mun ba barake ko jamana ye yamara bi somu ma ko seben bu bolo ka barake au moins au be jemu kamunu ke mun be teme bolo sanfɛ a ka se ka projet d'une manière que procédure mun bolo a ka se ka ta o la mais bi be jemu ka kɛ radio la télé la sans ça il va se la télé yɛrɛ kan mais dɔ yɛrɛ bɛ se ka enregistrer à partir de la télé k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ immédiatement papa tɛ ɲini ka fani yɛrɛ tu es frappé par la loi cybercriminalité est-ce que o yɔrɔ la bibi da di yɔrɔ in fana man ka lajɛ vraiment ɲɛmɔgɔ fɛ c'est dire voir média minnu bɛ ko kelen ma ko yamaruya di ma ko ka baara kɛ vraiment ka nin côté in lajɛ pour que baara ka se ka ɲɛ mɔgɔ ninnu bolo puisque aw yɛrɛ ka bɛn yɛrɛ a été victime n bɛna nin ko in kan ka expliquer mɔgɔw ye k'a faamu kosɛbɛ quoi d'abord l'espace cyber est transversal bɔlɔlɔ sanfɛla fɛn caman de bɛ se ka k'a kɔnɔ i bɛ k'an faamu n'i donna ni ŋaniya min ye i b'o waleya de a kɔnɔ ye maintenant i ye kuma min fɔ information an bɛ taa o volet kan n'i nana information volet kan ne bolo jamana ma cadre sigi min bɛ information canaliser bɔlɔlɔ kan mais jamana ye cadre sigi c'est comme si min bɛ réseau kan ko de canaliser i t'a dɔn ne bɛ k'an faamu maintenant cybercriminalité est fait voter en 2019. La mise en application de laquelle à peu près à partir de 2023 comme ça, 2022, quelle est la transition de 22. Voilà, donc à date de la 2022 qu'on a là. Le problème n'est pas les textes conçus pour cadrer les réseaux sociaux, mais c'est sa mise en application qui cause un problème. Avec Blala Singh, on trouve des problèmes en Jamana. À follow misali doyemi. Il y a comment on fait comment ça par exemple en émission là il va sur en classe émission avec la télé quand drone il va y mɔgɔ dɔ i sigi a ka téléphone kɔfɛ ka émission tigɛ ka amara ka yɔrɔ tigɛ ou bien ka ne ka yɔrɔ tigɛ ou bien ka camarade Guino ka yɔrɔ tigɛ k'a bila réseaux sociaux kan i b'a sɔrɔ ka photo nɔrɔ la par exemple i b'a sɔrɔ ne ka kuma kɔnɔna la ne bɛ ka kuma min fɔ ne côté Amara ma yɛrɛ ne côté Musa ma yɛrɛ mais i Amara ka kunkolo bɛna yɛrɛ sɔrɔ ne ka kuma kɔrɔ ne ka kuma kɔrɔ maintenant
o la mɔgɔ min bɛ ka yɛlɛ réseaux sociaux kan ka na an ka débat in tigɛ o nana ni ŋaniya min ye o de ye k'a fɔ Pape ka kuma in ŋaniya ɲɛsinnen don Guido ma mais est-ce que Pape réellement lorsque Pape faisait ce débat là a ka kuma kun ŋaniya ye Guido ye wa o de ye ko in problème ye maintenant o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye n'i ye réseaux sociaux loi in lajɛ cybercriminalité ne bolo ne ye min kalan bɔlɔlɔ fɛnɛ sanfɛ tuguni cybercriminalité yɛrɛ ye min ye parce que a cours bɛ di hali réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔ bɛ se ka cours suivre a la mɔgɔ bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a la i bɛ se ka diplôme yɛrɛ sɔrɔ à travers les réseaux sociaux ne ye min y'a la cybercriminalité ye mɔgɔ min bi i attaquer mɔgɔw ka page walima mɔgɔw ka structure walima état ka système dɔ la système d'informatique la a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ structure étatique bɛɛ a bɛ se ka ko bɛɛ mɔgɔ bɛ intrus k'o kɔnɔna la ka don o kɔnɔna la ka taa fɛn dɔ ɲini k'i bɛna o kɛ k'i yɛrɛ nafa ou bien i b'a bɔ k'a da ŋɛnɛmaya ka sɔrɔ o yamaruya t'i bolo o ye cybercriminalité a filanan fɛnɛ ye mun ye données caractère privé personnel mɔgɔ min b'o ta voilà mɔgɔ min b'o ta k'a sɔrɔ a yamaruya ma d'i ma par exemple ka ne kunkolo ta dɔrɔn k'a bila réseaux sociaux o Pape ye nin de fɔ k'a sɔrɔ a yamaruya ma d'i ma normalement ni ne Pape ma taa plainte déposer ne t'a kun dɔn mɔgɔ min fɛnɛ bɛ o ta k'o k'i ka ko ye quoi n t'a dɔn n'i bɛ k'an faamu maintenant o ye fɔlɔ ye o ye filanan ye sabanan ye min ye qui est plus important qui est très important d'ailleurs i b'a sɔrɔ sisan e ka kuma kɔnɔna la Musa e ye fɛn dɔ kɛ données caractère privé kɔnɔna la i b'a sɔrɔ i sigilen don ou bien ni dɔ bɛ téléphone na dɔ b'i enregistré ou bien des trucs comme ça k'i ka kumaw ta parce que i b'a dɔn l'homme de nature est fait ainsi hadamaden yɛrɛ bɛ ten tɔ kuma dɔ la i dusu bɛ bɔ kuma dɔ la i dusu bɛ don i b'a sɔrɔ i bɛ kuma dɔ bɔ i da kuma dɔ la kɔfɛ i yɛrɛ bɛ tila ka nimisa a la quoi mais a ma kɛ ni mɔgɔ caman cɛ a kɛra i ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu b'a dɔn ko karisa nimisa la a t'a bɛɛ kun bɔ walima karisa ye min fɔ a tɛ nin kɛ a di ne na ŋaniya la o tɛ nin kɛ mais a ma kɛ min ɲɛna n'a kuma sugu dara o tulo kɔrɔ o b'a faamu ni intention min ye a dɔw la o bɛ se ka kɛ différent ye maintenant e kɛlen k'i ka kuma k'o tugu la à travers le téléphone portable appel téléphonique ou bien dɔ k'i enregistré k'i sigilen to baroda dɔ la ou bien yɔrɔ dɔ la k'o kuma ta ka na ni o ye bɔlɔlɔ sanfɛ cybercriminalité ka e nɔ minɛ o la maintenant c'est toi le victime ou bien c'est toi le cybercriminel ɲininkali kan kɛ normalement min taara n'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ o ye cybercriminel maintenant sisan ne ma min ye a procureur Adama Kulibali ka kumaw la en toute sincérité o ye nin nuances de ye ka don ka mɔgɔw kunnafoni n'an mago bɛ nin de la an mago tɛ dɔrɔn a ka fɔ ko cybercriminalité nana Mali la pour que ka injure jɔ injure man di mɔgɔ si ye Mali la o t'an ka tabiya yɛrɛ la bɛɛ b'o dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ ka bɔ ka n'i jɔ réseaux sociaux sanfɛ depuis loi de la cybercriminalité mana la injure ko kɛlɛ tun bɛ droit commun kɔnɔna la a bɛ droit commun na parce que jamana t'a fɛ quoi a t'an ka tabiyaw la quoi maintenant ni o ye tiɲɛ a kana na résumé k'a kɛ i b'a fɔ ko nɛni dɔrɔn a kana na résumé k'a kɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka jamana attaquer il faut que an k'o yɔrɔnin fɛnɛ fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu n'i bɛ jamana foroba ca ɲɛ ma n'i ye waleya dɔ kɛ n'a ma ɲɛ ayi a ka ɲɛ yɛrɛ e ye waleya dɔ kɛ o ye e ka faamu de ye ko a bɛ jamana taa ɲɛ jamana kelen in kɔnɔna la hakɛ de dilen don politique mɔgɔw ma o politique mɔgɔw k'u fɛla fɔ walima k'u hakilina fɔ e ka action posée kan parce que e bɛ foroba ca dɔ de ɲɛ par exemple un ministre de l'administration territoriale par exemple ou bien un ministre de l'habitat par exemple ou bien le directeur du cabinet de quelqu'un quand même et ka action de poser politique ko bunakun kan i b'a sɔrɔ un président d'un parti politique peut venir ka n'i ka ko analyse kɛ k'a fɔ ko karisa ye nin ko in kɛ tan ne ma n yɛrɛ yala ma nin kɛ tan an ka parti t'a yɛrɛ ye nin na c'est normal o ye parti ta ye mɔgɔ kelen fɛnɛ une personne individu a hakɛ fɛnɛ b'i bolo i k'a fɔ k'i m'i yɛrɛ yala a hakɛ fɛnɛ b'i bolo i k'a fɔ ko nin ko in ma ɲa jɔyɔrɔ ani mɔgɔ tɛ kelen il faut que mɔgɔw ka différence don u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ jɔyɔrɔ min na o de b'a to i ka action posée bɛ se ka critiquer d'une manière positive ou négative mais o ni e yɛrɛ ka personne tɛ kelen mɔgɔ b'o amalgame de kɔnɔ par exemple ni ye ministre de l'administration territoriale ka action dɔ ta k'a critiquer bi u b'a fɔ ko non ko c'est contre les militaires ni ye Assimi ka fɛn dɔ critiquer c'est contre les militaires ou b'a fɔ ko c'est contre les militaires mais c'est pas ça o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye an ka bɔ o kɔnɔ quoi ça c'est une réalité tous les actes que Assimi pose là peut être concevable pour quelqu'un
dɔw b'a fɔ ko c'est inconcevable pour d'autres. Sa vision ne peut pas être unanime pour tout le monde. Toute la population malienne, c'est impossible. C'est impossible. Et où est le Jamana Maraï? Moi, je pense que c'est dans la diversité qu'on peut construire. Maintenant, n'entendons au Gounigan, ne me fait, en Jamana Marabagao. K'a daminɛ Asimina o kana maaw ma bɛ foroba ca ɲɛ ma il faut que mɔgɔw ka nin de faamu parce que c'est ce qui est incompris an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ferveur politique dɔ bɛ yen bi la transition la cɛ a ma kan kɔ koyi o ye tiɲɛ de ye an fana sigilen bɛ yan a ma kan kɔ e yɛrɛ bɔra k'an bɔra histoire dɔ fɔ a ma kan kɔ voilà a ma kan kɔ quoi an de y'a kɛ quoi an de y'a kɛ i bɛ mɔgɔ caman sigilen yiri kɔrɔ bi j'aime Assimi i bɛ mɔgɔ caman sigilen yiri kɔrɔ bi j'aime les militaires lorsque a tun bɛ fɔ k'an ka sɔrɔsiw bɛ boli ka bɔ fɔlɔ la ko marifa t'u bolo ko yiri de bɛ an ka sɔrɔsiw bolo olu tun bɛ min anw de bɔra k'an jɔ communauté internationale ɲɛkɔrɔ k'an jɔ France 24 ɲɛkɔrɔ k'an jɔ tubabuw ka médias ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko c'est faux et archi faux an ka sɔrɔsiw tɛ nin mɔgɔ ninnu ye a bɛ ka minnu fɔ nin t'an ka sɔrɔsiw ye an ye meeting kɛ k'u soutenir an ye meeting kɛ k'u soutenir an ka sɔrɔsiw mago bɛ nin fɛn ma de la maintenant les décisions politiques frappent notre armée malienne mais ni aux décisions politiques données falenna aujourd'hui c'est sous la main des militaires eux-mêmes. C'est comme quoi le normal que ça. C'est pourquoi mon aspect là, au surtout dans le cadre sécuritaire. Aucun faux, mais action européenne. Action européenne. Il fallait tiens les deux. Parce que ni mɔgɔ caman ɲininka ni cybercriminalité nin bɔra minɛn kɔnɔ parce que mɔgɔ caman fɛ a kɛra de pour que ka se ka mɔgɔw daminɛ a kɛra de pour que mɔgɔw kana se ka u fɛlata fɔ camancɛ fanga in kɔnɔ a kɛra de pour que défense bɛ yen ko mɔgɔw kana se k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko cyber nana o la parce que bi politique mɔgɔ tɛ to a kan ni kumana ni i ma farati i bɛ taa i yɛrɛ bɔra k'a fɔ a bɔra k'a fɔ caman y'a kɛ aw yɛrɛ ka jɛkulu la Kader taara a bɔra Buba donna a bɔra bi Ben a b'o o position kelen na Rose o bɛ o position kelen na Etienne ni yɛrɛ ye gafe sɛbɛn livre de don a yɛrɛ k'a fɔ k'a y'a posté bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ a ka fin de thèse a filɛ nin ye o kɔlɔlɔ kɔnɔ Clément ta fɔra ka bɔ dɔwɛrɛ ta filɛ bon bi est-ce que bi cyber ko in yɛrɛ est-ce que a ma se a ko ka fɛsɛfɛsɛ parce que nin ko in filɛ nin tun bɛ ka taa cogo min a laban e ko an bɛna mɔgɔ sɔrɔ min bɛ kuma jamana in kɔnɔ parce que jamana kuma ko tɛ se ka kɛ bi ko i tɛ se ka min sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ puisque olu yɛrɛ bɔlɔlɔ sanfɛla kɛn bɛ olu yɛrɛ ka communication yɛrɛ parce que i bɔra ka fɔ fɛn fɛn bɛ kɛ bi conseil des ministres la yanni a ka fɔ JT la i bɛ décision fanbaw bɛɛ de ye bi bɔlɔlɔ sanfɛla la fɛ puis donc ça veut dire que bɔlɔlɔ sanfɛla sera moyen de communication incontournable bi mɔgɔ tɛ se ka taa ka min to n'o kɛra est-ce qu'il n'est pas temps o fana k'a lajɛ ka réglementer ka politique mɔgɔw to ka cadre kɔnɔ olu ka se k'u ka politique baara kɛ parce que i bɔra k'a fɔ a kɛra depuis IBK ka kɛlɛ la ni ma IBK ka waati a y'a sɔrɔ général Salfi yɛrɛ de ye loi portée mais en ce moment les gens s'exprimaient. ne tun bɛ n'o de f'i ye o. voilà. i se mɔgɔ caman b'a mɛn bi de ko cybercriminalité a kɛra depuis u t'a bɔ yɔrɔ dɔn. t'a bɔ yɔrɔ Salfi t'a na kun dɔn c'est le général Salfi qui a porté o y'a porté fana je me rappelle Rasibati ka sortie ninnu kun na o waati la de cybercriminalité nana. o dɔrɔn tɛ. Je me rappelle très bien. Depuis Wati, on y a mangaouli. Maintenant, quand on parle de cybercriminalité seulement, bébé Koulibaly. Alors qu'elle n'allait, à blaler, à quoi blaler, c'est qu'on a à bla, en effet. Mais il a dit à plusieurs reprises. Je me rappelle, il l'a dit au moins 2 fois. À quoi? Ko sirbilal ko sariyate mogoshi balika I hakilina tafo. Ko sariyate mogoshi baliki hakilina tafo. Mais ko dansa ko do be kana so yoro la o mais ni fene o jumai cybercriminalité mu loyer anana togoti akila papier jama fala fin fontila sego beka mais c'est la réalité cybercriminalité nana wati la wati mina salif tuye sorasi mina boblu sa o wati kelena aforo ko Karim ye détournement do ke aka keto kolomaya ko do fora yoro do la loi ni nana waati de bon loi ni mana pour que ka jamana protéger dɔrɔn dɛ loi ni nana pour que ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu ka kolankolon ka dogo a nana u nana o de kama mais a kun ma ta a ma valider transition kɔrɔ da a validera précipitamment yɛrɛ a validera n bɔra a kalama a validera CNT a tɛmɛna CNT ɲɛkɔrɔ mais ce que moi j'aimerais dire dedans là loi de cybercriminalité ni n'a nana fɔlɔ la première des choses o ye ka discuter a kan jamanadenw kusi bɛɛ ka discuter a kan a ka di a ka man di mɔgɔ si ye cybercriminalité nin ka kɛ cybercriminalité ye jumɛn fɔlɔ papier a bɛɛ ɲɛfɔ
escroquerie réseau kan ani ka mɔgɔw tiɲɛ k'u détruire réseau fan fɛ i ka don dɔ ka ordinateur kɔnɔ a ka téléphone kɔnɔ ka i sago k'a la olu bɛɛ b'a la maintenant ni discussion kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ côté minnu ka ɲi hali diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn hali même les textes là a bɛ proposer jamanadenw de jamanadenw fɛla de don mɔgɔ kelen mɔgɔ fila fɛla tɛ o n'a bilala ka da jamanadenw ɲɛkɔrɔ jamanadenw de b'a fɔ nin yɔrɔ ka ɲi an ka taa ni nin ye nin yɔrɔ man ɲi an ka nin bɔ a la bon n'o kɛra ka ban n'o décision taara maintenant an bɛ taa phase de sensibilisation la ka jamanadenw ladɔnniya la malien min ma kalan o tɛ dɛ malien kalannen min kalanna ni ne ɲininka ne b'a fɔ malien minnu yɛrɛ fana kalanna hali a 5% t'u ka droit ni devoir dɔn a 5% u t'a dɔn an ka télé ninnu bɛ yen nɔ tout ça là peut servir à sensibiliser ni vidéo man kirikara minnu kɛlen bɛ ka réseau fa olu bɛɛ bɛ se ka sensibilisation di nin na kuma wɛrɛw bɛ se ka fɔ minnu bɛ mɔgɔw la i b'a dɔn jamana ko o ko fɛn o fɛn bɛ jamana kun kan a bɛ jamanadenw kun kan jamanadenw de kan ka sigi ka kuma kan cybercriminalité bɛ nali maintenant a yɔrɔ jumɛn bɛ jamanadenw arranger a yɔrɔ jumɛn t'u arranger yɔrɔ min b'u arranger an k'olu ta k'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min t'u arranger an k'o bɔ a la mais il ne faut jamais oublier cybercriminalité nana contexte min kɔnɔ an kana ɲinɛ o kɔ fewu cybercriminalité min tun nana ka mɔgɔ dɔw de protéger jamanadenw kana u ka kuma fɔ papier da se yɔrɔ dɔ ma bi bi in na ministre directeur hali baarakɛla gansan baarakɛyɔrɔ la n'a ye ko min kɛ n'a ma ɲɛ walima n'a ye ko min kɛ ni fili b'a la n'i y'a kuma fɔ o tigi b'a fɔ k'a bɛ taa nin ye cybercriminalité sira fɛ n hakili la cybercriminalité loi nin ne y'o kuma fɔ a mɛnna an ka segin ka kuma kɛ ka segin ka réviser comme papi y'a fɔ ka tɛmɛ ko ka loi caman bɛ yen nɔ texte caman bɛ yen o kan ka réviser bin b'a kɔnɔ minnu kan ka réviser Musa n'a ma ɲɛ ko régime kɔrɔlen taara ko pratique dɔ bɛ yen olu man ɲi hakilina dɔ bɛ yen olu man ɲi jamanaden dɔ de tun kɛlen bɛ ka jamana sariya a wari a fɛn bɛɛ k'u ta ye a pouvoir maintenant n'o régime nin tɛ yen régime min bɛ na o kɔfɛ o kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ de kɛ maliyɛnw fɛla maliyɛnw kuntilenna maliyɛnw hakilina maliyɛnw ko min an ka taa n'o sira ye assise kɛra o de sababu la les assises de la refondation o kɛra o de sababu la c'est-à-dire maliyɛnw ko cogo min maliyɛnw ko min maliyɛn yɛrɛ taabolo ye min ye maliyɛn danbe ye min ye maliyɛn taasira ye min ye an ka jɛ an k'o de bila maintenant k'an bɛ continuer ni kɔrɔlen ye walima ka to ka kɔrɔlen ta k'a peinture ka na n'a ye a tɛ nɔgɔya. Guido, on part sur cette affaire très rapide pour Kata pour que se ka don babu yɛrɛ fana min ye fɛn kɔnɔ par rapport à la loi cybercriminalité est-ce qu'aujourd'hui surtout aw bɛɛ y'a kuma fɔ mais ne fana bɛ jigin peut-être les fêtières de la presse aujourd'hui minnu bɛ presse ɲɛma pourquoi ne pas protéger aujourd'hui les hommes des médias face à ça parce que bi a kuma ka gɛlɛn quoi parce que ne yɛrɛ hakili b'a la ne yɛrɛ ka reporter dɔ bɛ Gite a ye reportage dɔ kɛ mais par fini il se demande est-ce que ale yɛrɛ b'a fɔ est-ce que nin ye nin kɛ est-ce que par fini tɛ gosili nin ye mais n'o donna kunnafonidila ka baara kɔnɔ dɔrɔn est-ce que baara ma gɛlɛya. non baara bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔ si épargne tɛ cybercriminalité ko in na bɛɛ b'a dɔn réseau nafa ye min ye i sigilen b'i ka so i lafiyalen don i b'i ka téléphone ta i b'i ka connexion ta i bɛ taa réseau kan i bɛ information ɲini nin ye ɲuman ye nin ye ɲuman ye nin ye ɲuman ye i bɛ se ka information mais le drame aussi est que a bɛɛ de b'a kan a bɛɛ de b'a kan maintenant bɛɛ bɛ dilan gosi n'o fana ye parce que nɛni bɛ kɛ parce que dɔw y'a profiter ka kɛ nɛni kɔrɔ ye taa nɛni bɛ k'a ka mɔgɔw ba nɛni mɔgɔw wuruja ka mɔgɔ fɛn bɛɛ i yɛrɛ bɛ a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ est-ce que ninnu ye maliyɛn parce que nin t'an danbe ye a bɛɛ bɛ kɛ réseau kɔnɔ je crois que ni cybercriminalité aujourd'hui n'a kan ka ɲɛsin fɛn ma a kan ka kɛ o n'a ɲɔgɔnna de c'est-à-dire mɔgɔw bɛ taa ka taa mɔgɔw fa nɛni ka taa mɔgɔw ba nɛni ka taa réseau la ka taa nkalon tigɛ ka taa min ma kɛ a min ma kɛ k'a kɛra je crois que an kan ka ɲɛsin an sinsin nin de kan mais an bɛ ka min ye est-ce que finalement ce n'est pas devenu un moyen pour peut-être que les gouvernants de faire la répression parce que aujourd'hui finalement politiquement ni mana bɔ k'i ka analyse kɛ jamana kun ka ko kan ou bien k'i ka analyse kɛ k'i ka opinion di i hakilina yira c'est-à-dire kɛwale dɔ kan a bɛ fɔ de ko cybercriminalité finalement u bɛ t'i n'u ma taa bɔrɔ don i kunna ou bien fɛn wɛrɛ bɛ taa i bɛ taa encore mieux que ça an bɛ min ye tout récemment mɔgɔw ka peut-être que gɛrɛnw na kuma minnu fɔra dɔw bɛ enregistré ka taa bila réseau kan i bɛ minɛ o nɔfɛ est-ce que mɔgɔ min y'a enregistré ka t'i bila réseau kan o de ye cybercriminel ye wa e yɛrɛ de
cybercriminels a dɔw la i t'a kalama yɛrɛ a dɔw la c'est à dire a baro yɛrɛ kɛra grain de la a dɔw la i ni communication passera i ni mɔgɔ dɔw de cɛ dɔw b'o kunbɛn c'est à dire fɛngɛ fɛ pour nuire ta personne ou encore nuire ton image u bɛ to o ta ka taa bila je crois que aujourd'hui vraiment tout ça là ça doit être redéfini pour que an ka se ka bɔ kɔnɔ parce que moi je suis sûr que an ka mɔgɔ dama dama bɛ yen bi na minnu bɛ les prisonniers d'opinion minnu bɛ prison kɔnɔ bi a caman bɛ yen vocaux code c'est à dire vocal code de taara n'u ye fɛngɛw na est ce que vocal olu de y'a bila wa n'olu m'a bila est ce que cybercriminalité kan ka olu frapper wa donc je crois que ces contours là doivent être révisés. Ces contours là on va les revenir mais i bɔra ka kuma dɔ fɔ nin waati na an bɛ k'o kuma kelen de fɔ pratique dɔ bɛ yen an bɛ se k'a fɔ amara ninnu ni ma fili kɛlɛ kɔnɔ o de tun fɔra depuis IBK ka waati la ka to ka mɔgɔw jaso i sigilen bɛ i bɔtɔ i bɛ bɔ i ma se yan bɔrɔtigiw k'i kunbɛn Isa Kandimu yɛrɛ ɲuman na k'i kun don bɔrɔ kɔnɔ k'i lajaba ka tunu ye 4 jours 5 jours sans aucune nouvelle mɔgɔ t'a dɔn i bɛ yɔrɔ min mais ko banna ko i bɛ tila tuguni waati min bɛ bila i b'a mɛn k'i bɛ procureur dɔ bolo ou bien i bɛ unité d'enquête dɔ la ka sɔrɔ convocation mana d'i ma ka taa n'i ye i bilala yɔrɔ min e dun tunnen don mɔgɔ tɛ foyi faamu a ko la bi bi in na an y'a ye IBK ka waati an ye kɛlɛ caman kɛra ninnu yɛrɛ fɛ so ka leader fɛ ka jira k'a fɔ minɛni min bɛ ka kɛ a ka dabila c'est dit a ka dabila mɔgɔw ka convoqué mɔgɔw ka taa sariya bolo fɛ mɔgɔw ka wuli ka taa sariya bolo la o ka fisa mɔgɔw ka tunu tancogo la a bɔra k'a fɔ Amara tunna Amara tunna tancogo la ka tila ka na a y'a ye o kɔfɛ Yeribɔkun tunna tancogo la kunnafoni sanfɛ a tuna Driss Martinez ale fana kunkolo donna bɔrɔ la ka taa tout récemment mais il est ça non récent an bɛ ka récent de fɔ tout récemment Maliko bannikɛyɔrɔ la o fana taara cɛ kuma cayara o tila ka taa yɛrɛ sɔrɔ unité d'enquête la o bilara ka taa so Dawuda min yɛrɛ ye officier peut-être dans au niveau des surveillants de prison o fana jasora an bɛ bɔ min kalama ko mandat dara o fana kan ka taa n'o ye mais est-ce que bibi la nin pratique nin est-ce que ça ne va pas cesser c'est dit pour même l'image parce que an bɛ contexte min kɔnɔ dans un contexte d'insécurité mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'i profiter nin fɛ ka nin waleya nin kɛ. Musa tiɲɛ kɔ tɛ wa kuma in ye fila de ye quoi a fɔlɔ ye min ye i b'a dɔn n bɛ n da don homme de médias ka fɛnkɛ la quoi le journaliste n'est pas tenu responsable de ce que les gens comprennent de son tweet quoi avec kuma min fɔ mɔgɔw ye i bɛ faamuya min ta ka ɲɛsin journaliste ka lase ma quoi o t'ale ka problème ye quoi ale ka problème ne ka kunnafoniya d'i ma ye quoi o ye journaliste ka baara de ye quoi mais i ye kuma min fɔ journaliste yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn nabila nin ko in kɔnɔ quoi i bɛ k'an faamu donc ni o kuma bɛ kɛ cogo min na ça c'est entre les journalistes quoi et bientôt n yɛrɛ bɛna fara o kan ça c'est entre les journalistes quoi i bɛ k'an faamu donc o yɔrɔ in na il faut que a ka dɔn de k'a fɔ ko journaliste ka baara ye min ye kanu kura minnu nalen don ni o ye réseaux sociaux ye u ka lase kɛcogo kan ani kɔrɔlen u bɛ ye réseau dɔrɔn de kan sinon forme foyi t'a différence foyi t'a la journaliste bɛ min don presse écrite kɔnɔ sɛbɛnni na a dɔw la walahi o ka jugu ni a bɛ min fɔ bɔlɔlɔ yɛrɛ bɔlɔlɔ kan ye i bɛ k'a faamu maintenant a bɛ min fɔ journal écrit la n'a y'o bila bɔlɔlɔ kan a bɛ minɛ il est tenu coupable de quelque chose ko cybercriminalité donc moi je voudrais juste dire que au cadre in kan ka revoir quoi c'est comme si journaliste ou ka cadre kan ka revoir par rapport à cette histoire de cybercriminalité parce que quand on parle de cybercriminalité là tɔgɔ yɛrɛ b'a yɛrɛ fɔ maintenant filanan ye min ye o ye i filɛ ka min fɔ mɔgɔ minɛko ye Musa texte caman de bɛ sɛbɛn Mali kɔnɔ ka a mise en application kɛ ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw t'a kalama quoi ka sɔrɔ u ma informer yɛrɛ noti min ye direction nationale essayer yɛlɛma ka kɛ direction nationale de la sécurité d'État ye est-ce que mɔgɔw y'a kala bɔrɔdon kunna b'a la o Musa a b'a la dɛ wallahi bɔrɔdon kunna b'a la tiɲɛ de don a b'a la quoi mais a mise en application aujourd'hui a bɛ ka kɛ cogo min na a ma dabɔ nin de kama a ma dabɔ nin de quoi par exemple ni SCA par exemple n'a ye kunnafoniya sɔrɔ ko terroriste dɔ bɛ dugu kɔnɔ yan sisan a bɛ nin yɔrɔ masinala yan fɛ u ka danganiya bɛɛ sɔrɔ k'a fɛngɛ u bɛna bɔrɔ don a kunna u bɛ bɔrɔ don a kunna e Gino min ɲɛna e t'a dɔn u bɛ bɔrɔ don a kunna Amara min ɲɛna Amara t'a dɔn i bɛ k'an faamu donc o n'a ɲɔgɔnna caman de don i bɛ k'an faamu donc mais Amara dɔnnen don politique mɔgɔ don a ka kuma a ka denbaya yɔrɔ dɔnnen don a muso dɔnnen don
a tɛna tunu yɛrɛ tɛ sa a muso dɔnnen don a denbaya dɔnnen don a dɔgɔnin dɔnnen don a fa bɛ yen a ba bɛ yen a yɛrɛ dɔnnen don a fɔra ko Amara ye waleya dɔ kɛ ou bien bisigi talen don ka ɲɛsin Amara ma ne bolo voix tellement fana ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye ka convocation da Amara ma a ye Amara ka t'o répondre ne ko ne aw yɛrɛ danganiya sɔrɔ la a ka ka danganiya ɲɛsin procureur ma dɔrɔn a ka convoquer ne ka faamuya y'o ye quoi o ye ne ka faamuya ye par exemple ni Amara minɛra par exemple ni Guilo ta don par exemple ni mɔgɔ wɛrɛ ta don mais une personne inconnue vient de nulle part kana don an ka jamana kɔnɔ ou bien ka action dɔw poser des trucs comme ça service de renseignement bɛ se ka nin baara ninnu bila sen kan ou bien a bɛ se ka kɛ service de renseignement yɛrɛ tɛ hali unité d'enquête olu bɛ se ka nin baara yɛrɛ fana bila sen kan ka se ka mɔgɔ dɔ i kunna k'i yɛrɛ minɛ o tɛ service de renseignement ça c'est dans les cas de sécurité sécuritaire an b'o o faamu quoi Musa mais an bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ en toute sincérité quoi hein ni i n'a fɔ tubabukan na u b'a fɔ cogo min na quoi une chose fait pour toi là si toi tu ne te reconnais pas dedans là c'est contre toi n'a a dabɔra e de kama ni e tɛ k'i yɛrɛ y'a la a kɛlen ka k'i contre de la o de ye kuma tiɲɛ ye quoi ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ ka jamana mara ni jamanadenw sagoya ye u bɛ waleya minnu kɛ u k'a dan kɛnɛmaya n'u y'a dan kɛnɛmaya mɔgɔw k'u yɛrɛ y'a la o la an ka taa n'a ye ɲɛfɛ balilan ko t'o la quoi donc nin texte in bɛ min fɔ u k'a dan kɛnɛmaya mɔgɔw ye o ye kelen charia caman bɛ boli ka tɛmɛ CNT kɔnɔna la Musa mise en application de la mɔgɔw b'a dɔn a kɔrɔmasuru charia ye min ye c'est que moi j'ai déploré moi j'ai vu le président de la transition Kulukoro n yɛrɛ ko Kulukoro Sikaso stade kɔnɔna la a ye polisiw ka kuma fɔ ko mɔgɔw kana ko bientôt ko wari sarali fɛnkɛ la circulation k'i b'a sara Orange Money fɛ digitalisation cadre kɔnɔna la j'ai approuvé l'idée mais c'est que moi j'ai pas approuvé i b'o dɔn a Musa i b'a kalama k'a fɔ ko texte min votera k'a fɔ ko n'i ye nin waleya in kɛ circulation na k'i kan ka nin amende sara fɔlɔ amende tun bɛ daminɛ 60 de la depuis fɛnkɛ nin na mais a nana b'o la kɔfɛ a nana 200 400 ninnu na des trucs comme ça mais sisan Musa hali ka mobili boli ka sɔrɔ ceinture t'i la tu dois payer 5000 francs mobili boli dɔrɔn mobili dɔw bɛ yen Mali la nɔ mobili min bɛ Mali la nɔ k'a ceinture de sécurité bɛ sɔn Bamako en pleine ville de Bamako est-ce que tu peux prendre 100 km à l'heure Bamako i bɛ se k'o sɔrɔ ni su bolila tɛ yan e bɛ se k'o kɛ maintenant e ka boli mobili kɔnɔna la ka sɔrɔ ceinture tɛ e la Bamako tu dois payer 5000 francs et puis policiers minnu b'a yir'i la u t'a a c'est signé et notifié policiers tɛ o ne t'a kɛ policiers ye o mais mɔgɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ par exemple k'olu bɛ ka taa kɛ ka mɔgɔw ka kuma fɔ a tɛmɛna olu ɲɛkɔrɔ Amara Musa a tɛmɛna olu ɲɛkɔrɔ mais olu b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ yan nɔ Mali la yan 200 de y'olu ka nasɔngɔ wa o 200 ye du min nasɔngɔ i b'a sɔrɔ cɛ 50 walima cɛ 50 tɛ an bɛ se k'a fɔ ko cɛ 10 olu bɛ dumuni k'o 200 la quoi o bɛ se ka fɔ quoi i b'a sɔrɔ du dɔw kɔnɔ 300 de bɛ yen nɔ o du nasɔngɔ ye e bɛna taa 1000 sara chantier la dɔw ye chauffeur ye a bɛ sara 8000 de Mali SMIC a bɛ sara 8000 de dɔw chauffeur ye i chauffeur tɔw la i b'a sɔrɔ n'e ka mobili man ɲi e bɛ k'i dayirimɛ yɛrɛ ɲini mobili man ɲi ceinture yɛrɛ tɛ sɔn e minɛlen k'e ka 1000 sara o la k'a sɔrɔ a ma f'i ye yɛrɛ tu n'es même pas au courant a fɔra i ɲɛna dɔrɔn ko ni wari min bɛ sara ni jamana ka wari min bɛ bɔ ni wari min bɛ bɔ jamana tɔgɔ la a kana ka taa polisikɛ dufa la o y'an bɛɛ ka hakɛ wa o ka d'an bɛɛ a ka taa jamana waganɛ kɔnɔ pour que an ka jamana ka développer ça o ka d'an bɛɛ mais i bɛ fɛ k'o éviter min kɛ e bɛ ka min bin jamana kɔnɔdenw kan ne t'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ne b'a kɛ CNT de nɔ parce que a votera yen de ne b'a kɛ CNT de nɔ olu de b'o baara ninnu bila sen kan Musa o n'a ɲɔgɔnnaw juste pour dire que an ka jamana kɔnɔ texte minnu bɛ ta i b'a sɔrɔ a bɛ ta ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw t'a kalama mais n'a bɛna lawaleya waati min na u b'a fɔ ko non ko an bɛna nin lawaleya non nin ko banna tantɔ a ko sanfɛlanin bɛ f'i ye i b'a sɔrɔ a mise en application na i bɛ taa sɔrɔ min bɛ yen nɔ ni min fɔra e ɲɛna kelen tɛ quoi mais c'est ça o an bɛ taa teliyala nin waati la ni ko min bɛ ka kɛ Amara ka mɔgɔw jaso ka tunu n'o ye tile 3 tile 4 i bɛ t'o sɔrɔ soit procureur bɔ unité d'enquête bolo k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ jasoli o ye infraction dɔ ye bon ni mɔgɔ tunna ɲɔgɔn procureur fana sigilen bɛ ministère public ye c'est vrai poste politique de a bɛ ministre ka baara ni mɔgɔ tunna ɲɔgɔn na olu kan ka même enquête de dayɛlɛ mais o mɔgɔ kelen bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ procureur bolo fo bɛ mandat d'a kan ka sɔrɔ e procureur ma o tigi wele convocation ma bɔ e fɛ ko o tigi ka taa minɛ mais o tigi bɛna d'e ma e bɛ tila ka mandat da o kun o bɛ tila ka taa datugu donc mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sisan mɔgɔ tunnen ninnu jɔn bɛ k'u latunu ou bien kuma min bɛ fɔ o tunnen o bɛ bɛn bon n'o dun ma dabila a laban mɔgɔ an bɛ situation min kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ se ka peut-être k'i profiter ka nin waleya kɛ a bɛ ta ka da o kun ka sɔrɔ o tɛ parce que an y'a cas dɔ ye kɔsa in na stock bɔra n'a ye k'a fɔ gendarme di mɔgɔ dɔw taara waritigi dɔ minɛ ils ont demandé à peu près 10 millions mais sɛgɛsɛgɛli taara sɔrɔ ka sɔrɔ sécurité mɔgɔw tɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ passé o ye est-ce que don ni ko in a ma se a ka lajɛ tan n'a ma ɲɛ mɔgɔw tun y'a fɔ ko nin pratique min ka dabila Musa ko in kɔlɔlɔ y'o de ye
ni an ka ɲɛmɔgɔw tora ka mɔgɔw minɛ ten k'u latunu mɔgɔ wɛrɛ mana dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka latunu ten n'u y'u sen dɔ la tiɲɛni barika bɛ bonya bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye ka ɲininkali kɛ jɔn de bɛ mɔgɔ latunu a tigi bɛ fɛn wɛrɛ de ɲini na o sinon bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ bɛ mɔgɔ latunu an ka ɲɛmɔgɔ autorité don ne ye n ta fɔ mais mɔgɔ dɔw quand moi je suis revenu ne bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ne furadama mɔgɔw tɛ kelen ye ne bolo mɔgɔ tɛ kelen ye ne bolo fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ minnu ye ne dɔ ye n'u ye wulikajɔ kɛ ne ka ko la walima minnu ye n kɛtɛ ne ka ko la ne ye ne ɲininka n b'a f'u ɲɛna an ka autorité de ye ne minɛ mais mɔgɔ min ne tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la an tɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ kun tilenna kelenna depuis Ala k'an da i ma kɛ ne ka foyi fɛ e bɛ ne ɲininka n bɛ mun f'i ye j'ai rien à te dire ne bɔlen moi je voulais même faire une conférence de presse pas parce que ne mɛnɛna o dɔrɔn tɛ dɛ mais plus jamais ça la sécurité d'État là ça veut dire sécuriser l'État non tous les citoyens doivent sécuriser l'État ni kojugu bɛ ka ɲɛsin jamana ma pas ni kojugu bɛ ka ɲɛsin e Musa ma ou bien Pape ma o tɛ dɛ ni kojugu bɛ ka ɲɛsin jamana ma walima ko dɔ bɛ fɛ ka kɛ pour que ka jamana déstabiliser ça c'est logique bon vu l'importance de l'État il doit y falloir que les djihadistes, les terroristes, ceux qui veulent faire des dégâts olu ka minɛ ne filɛ nin malgré depuis an bɛ nin wulikajɔ ninnu na depuis 2006-2008 ninnu mais ne ye mɔgɔ ye je suis très patient ni Ala b'i labɔ waati min i bɛ labɔ quoi anw mɛnna nin tɔrɔkɔ ninnu na mais pour que an commencer ka ye o kɛra 2012 yan fan fɛ o yɛrɛ la o kɔfɛ n ye retiré dɔɔni vers 2017 an tɛ an banna an bɔra Ala y'a kɛ an yɛrɛ tun b'o leaderw la donc an yɛrɛ dɔɔni mais malgré tout ça bɛɛ b'a dɔn ne na hali waati min na Ala ka hinɛ Sumayila la Sumayila ka élection suɲɛna ne da ma don coup d'état ko la n m'a ɲini ka jamana déstabiliser ne furadama même aujourd'hui là Pape et là on a l'habitude de faire des réunions ensemble on a l'habitude de faire des assemblées généraux ensemble Musa ne dalen don yɛrɛ la trop n dalen don kun tilenna la n dalen don jɛɲɔgɔnw la n dalen don Ala la n dalen don n ka objectif la moi j'ai pas besoin de déstabiliser quoi que ce soit pour que ka n ka laɲini sɔrɔ ni n bɛ tiɲɛ kan n b'a dɔn ne bɛ ko o ko kɛ n b'a kɛ ni tiɲɛ de n bɛ kuma o kuma fɔ n b'a tiɲɛ de fɔ o ye conseil min ni Sumayila tun b'a d'a ma Ala ka hinɛ la hali bi Sogɛli bɛ continuer k'o conseil de d'a ma fɛn o fɛn n'i b'a ɲini i b'a sɔrɔ tiɲɛ kan donc quelqu'un qui ne cherche pas à déstabiliser quoi que ce soit mais min b'a hakilinata fɔ ne nana k'o minɛ k'i bɛ t'o datugu ko ka bɔrɛ bila a kun na là ça se comprend pas procureur bɛ yen policier bɛ yen gendarmerie bɛ yen a tigi bɛ se ka wele ka taa yen Musa il faut que les gens comprennent mɔgɔw k'a faamu kosɛbɛ moi personnellement o bɛ se k'a fɔ nous ne sommes contre personne parce que an ka kɛlɛ tɛ mɔgɔ ko ye n'an ye ɲɔgɔn ye sisan an b'a sigi ne ni Pape bɛ se k'an sigi an bɛ kuma jamana kunkanko de kan mun bi k'a to jamana an tɛ ka avancer wa hali n'an y'an comparer jamana wɛrɛ la ça veut pas dire que an bɛ k'an ka jamana lagosi dɛ non tɛ mais c'est parce que an ni tiɲɛnen don an bɛ fɛ jamana in ka se niveau min ma a tɛ ka se o niveau ma walima an bɛ se ka fɛn minnu kɛ 10 fois plus que d'autres olu de bɛ ka bila an ɲɛ cela ne veut pas dire qu'on est contre le Mali ou qu'on est contre qui que ce soit mais moi on m'a même indexé d'être contre les militaires moi bɛ se k'o fɔ wa anw de ye meeting fɔlɔ kɛ en novembre 2019 ka militaires équipés on a risqué nos vies à l'époque là a kuma tun tɛ se ka fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ bɔ k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw bɛ boli anw de y'u kɛlɛ réseau sanfɛ ka yir'u la ko tiɲɛ tɛ wa anw de y'a yira k'a fɔ marifa t'u bolo c'est pour cela ko sinon an y'a fɔ ka d'a kan ko n'i ye Mali officier yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ n'a bilala officier wɛrɛw cɛ la a bɛ ɲɛmɔgɔya ta et que c'est des gens qui ont fait des bons écoles à l'époque mais nous on ne peut pas comprendre ça il faut dire les choses de façon très claire c'est nous qui sommes contre les militaires ou c'est quelques militaires qui sont contre nous parce qu'on a l'habitude de dire la vérité sur eux n'est pas la défense là moi j'ai un ami d'enfance là-bas qui est n'a qu'un numéro témoin quoi ce jour-là je voulais même prendre son numéro mais Donadoro la première personne que j'ai vue en Tarachiwere de là quoi à Wati en Tara il y avait un meeting en Morobe et au fond de dans Morobo la bataille non bon nani mintara au bout téléphone là quand je suis rentré le type me dit ah toi il paraît que tu es contre les militaires moi je ne suis pas contre les militaires c'est même pas logique à Fogo on est contre les militaires c'est l'armée malienne comment être contre l'armée malienne ça c'est pas logique mais on peut être contre la politique de quelques militaires ou
contre la vision politique d'un militaire. Peut-être les gens qui occupent des postes politiques. Mais moi, je ne suis pas obligé d'adhérer à ce que toi tu veux. Bibina, même, j'ai même vu une vidéo de Gassama. Avec Sogal Befeka, candidat. Et ce même groupe-là qui disent que candidat Boulou Boulou. Ça, c'est incompréhensible. Halou qui m'a dit ça. Par exemple, ko olu be sorasi do ko olu ka candidat députation là. Nego OK, oye ka candidat, de ka candidat oye ni civil no fa ko do e be sorosu contrôle. Et ils sont même là à dire Obeka politiquement traité de tous les noms, mais Obeka sera glorifié. Alors que au Mali là, toutes les couches on a tous contribué à détruire ce Mali là. On a colonné 2012 coup d'état de Nodo. Moussa Mali l'a dit qu'on l'a dit. Ça ni coup d'état qui a été là. Au Mali Tchekaini bi Mali. OK. Parce que coup d'état Minkela était là. Nebolo c'était un régime démocratique, il fallait pas rompre ça. Il fallait pas rompre ça. En tout cas, on a fait comme il faudra. Saria incarna bonya kosobe. Texte minutara saria ko la loi minutaro kanga bonya kosobe. Wa bonyani kata duguma fo sans faire bête ka respecter parce que fin kelen min bambulo ambe benyo so mina o saria indi. OK. Et Guido, la même question hein. Puis quand do boro do wala kuna ka tunu et puis après tout il soit dans les unités d'enquête chez le procureur alors que ces unités d'enquête oluma otigi invite oluma tan otigi procureur du mam robla ka ta otigi no oluma tout il soit et bon ça reste comme ça par fini. Est-ce que Andy Kodjou Kela pour profiter, est-ce que ça ne serait pas la bienvenue aux dégâts vraiment pour ce pays qui souffre vraiment surtout d'insécurité? Non, totalement c'est bienvenu aux dégâts parce que comme vous l'avez remarqué ces derniers temps là, Borodoin a quelle pratique courante, son be amène ko karsa tunna, amba mais son be ko a présenté juste d'instruction là. Après procureur ba nominé, bon, et tout de suite. Et la plupart de ces gens, ce sont des personnalités publiques et des gens qui sont bien connus. Au bas d'un bébé donc avoko ou lutina boli parce que quoi faso quand le niveau mina, ani ouvre ka démarrer nous ka ko be donner nous. Au bas na utna tuno. La bonne manière est voulait que parce qu'on a au moins un code de procédure pénale et un code au moins de procédure aussi civile. Tout ce qu'il faut vraiment, on a suffisamment aujourd'hui de règles juridiques pour pouvoir vraiment opprimer ou encore pour pouvoir vraiment accuser quelqu'un. Le procureur, par exemple, il est là pour ça, parce qu'il défend au moins les intérêts de l'État. Allez bien, Yamanaga intérêt défend. Allez, un tribunal là, allez, maintenant, la bonne manière est que, ni moi sur la mienne, c'est soso, ou bien ni sur la yé, Koudjouké, mi c'est soso, quoi, procureur qui a nominé. Pour le procureur c'est accusé quand la convocation de dama a passé police fait a passé tribunal fait pour que au moins a relé a gagné fo est-ce qu'à no balawa a nota lawa am c'est au moins même les services la peut lui donner au cas dalou mumbulo voilà c'est à date tribunal a juge procureur bolo pour que au moins ça nga mais amba yedron son be bitun ya faut comme no de nani parce que si par exemple si c'est des questions de terroristes ou des questions de terroristes, on peut comprendre. Il y a des fois ça a tenu que ni oronna a fraude a identité donnée donc il s'est gâté brodo kuna kata a nigal kala no asro avec muneke est-ce que avec janfan siri jamana contrôle là est-ce que anana abinana avec muneke donc ça tout ça là on peut comprendre mais quelqu'un par exemple un politique ou encore par exemple une personnalité bien connue un journaliste qui est dont le journal est bien connu le domicile est connu tout ce qu'il faut est connu mais pas il écrit quelque chose ou bien il dit quelque chose on le voit sur les réseaux sociaux vous t'attendez à brodo kuna dronga tilla tunu kile sabat le nan kile duru après amba mais son be il na procureur nyagoro ko crédit de l'état crédit crédit de l'état maintenant est-ce que crédit voilà est-ce que jamana re juru re bala bien parce que ça tara ata ko ga juru do jamana ka juru do jamana be jamana ga juru de bala donc je crois que vraiment aujourd'hui ambe mi kona parce que malkura fana ni des parents anga laje ka sariya bato anga laje mi sariya jamana kono pour que am se ka tanyo parce que ni jamana in churu wati ndo ni wati la ami feve kono bi o sariya la bato balede sariya tika la bato sariya bambulo quelqu'un l'a dit le Mali a suffisamment de textes on a suffisamment de textes juridiques mais l'application des textes pose des problèmes et aujourd'hui nous sommes dans ça et mieux que ça l'interprétation même du texte ka korofo mo nyana ka akeno mais finalement jamana va profiter au fait ka mi sécurité bon peut-être que ka ata au fait ka mo opprimé ka ta au fait ka borodo mo kuna finalement est-ce que jamana rega intérêt de balawa est-ce que mo rega intérêt de balawa est-ce que manye fo jamana de nyana ka nyawa bon franchement c'est dans ces derniers temps là on est vraiment strané donc vraiment on va vraiment Nimbela vraiment tout l'état
an b'o kɔlɔlɔ la halisa voilà hali sini a ma dɔn hali sini ɲama dɔn mɔgɔ min taara n'a ye o la an bɛ taa hali bi an bɛ taa an ka tɛni laban na sabula waati min dira o sera ka ban Musa bɛ ka sin kɛ déjà k'a yira dɔrɔn k'a fɔ min ye commandant Dawuda Konate a yira k'a fɔ a bilala mandat kan bi pour tentative de déstabilisation du pays et atteinte aux sûretés de l'État donc ale kɔni bilala mandat de dépôt la nin waati in na donc an b'a fɔ ale bi ala ka nɔgɔya ala ka ɲuman bɔ nin ko in na sabula ni nin ko ninnu dara i la yan bi a ma nɔgɔn siratigɛ kɔnɔ an bɛ na Pape an bɔra k'a fɔ nin thème laban in surtout mɔgɔ minnu minɛna 11 politiques des 4 politiques ne jateminɛ kɛ ministre kɔrɔw b'a la fɛn caman b'a la olu minɛna ko parce que jamana ye sariya dɔ ta k'a fɔ politique kɛnɛ kana sigi olu yɛrɛla o tɔɲɔgɔn dɔ fɛ o minɛna o datugura an bɔra k'a fɔ bi peut-être à force de parler bɛn ninnu fana bi a bɛ kɔlɔlɔ min na bɛɛ b'a dɔn Rajbach la même chose, Rose la même chose. En bras Clémani et Niwatina, Clémani et Etienne bébé ni Karakan Kelen Konana, Bouba Karamo, ou Duna Kasula, juste parce que a memorandum de Fana Sebe, memorandum de Hakinata dit. Aya signé, son Jamar et Asebe. Aya signé. Non, mais nous Aya c'est parce qu'il est le porteur du Jamar et Asebe. Ouais, mais il a signé. Ouais, Jamar, mais c'est lui le porteur. Donc, allez, ça a fait photo. Voilà, donc, Aya Boulogne de Gafé Dola. Parce que c'est lui le président. Gafé président par intérim, Mini Réunion qu'elle a qu'à défendre sous la guerre, où lui, il a fait nous, qu'à partenaire ou Dira Minka. Donc, on fait yɔrɔ minnu ɲɛna o fɔra o ma fɛn min ma sara la o y'u ka responsabilité dégager min fana ma ɲɛ o y'o fɔ hakilina ye min ye o kuma fɔra an y'a ye a taara yɛrɛ sɔrɔ kaso la bi a bɔra Kader bɔra ka réponse fana dɔ de di minnu fana an bɛ se k'a fɔ u y'u attaqué premier ministre la a fana taara yɛrɛ sɔrɔ kaso la bi est-ce que an tɛ se k'a fɔ an bɛ ka taa allure min na politique ko yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya puisque bi politique baara yɛrɛ bɛ ka ni fɛn fɛn bɛ yen an bɔra k'a fɔ Ousseyn Amiyɔn Gindo bi hali n'ale bɛ taa fɔ bi a ye politique yɛrɛ a yɔrɔ janya politique la bi a bɛ se ka sɔrɔ a b'a ka foro kɔnɔ bon n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ yen tɛti caman bɛ yen minnu ye jamana mara bi bɛɛ kɛ bɛ k'i makun est-ce que bi an bɛ ka taa cogo min ni an ma farati est-ce que kuma ni politique baara tɛna na gɛlɛya jamana in kɔnɔ. Musa i ka nin kuma in moi j'ai tout le temps dit souvent nin ko in na ne kuma dɔw fɔ a tɛ bɛn mɔgɔ caman ma quoi mais il faudrait que an k'a fɔ en toute sincérité quoi. A fɔlɔ ye min ye quoi Musa i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana maralen no réseaux sociaux de kan quoi c'est difficile de le dire mais force est de reconnaître quoi c'est des faits misali dɔ ye mun ye quoi i b'a kalama bɛɛ ni minɛna réseaux sociaux sanfɛ ka datugu kaso la ka sɔrɔ bɛɛ ni yɛrɛ ma minɛ ka taa n'a ye unité d'enquête yɛrɛ la fɔlɔ Ndaro ni y'a faamu. Non, y'a faamu. C'est comme il y a qu'à procès que les réseaux sanfɛ a bɛ na minɛ ko kɛcogo bɛɛ ka fɔ ka tila ka na bɛɛ ni minɛ o position kelen na ka tila ka taa datugu quoi. Donc yanni unité d'enquête mɔgɔw ka données sɔrɔ réseaux sociaux y'anw informé yɛrɛ déjà quoi o tuma a bɔra min. Mɔgɔ politique. Voilà mɔgɔ minnu b'o bila réseaux sociaux kan o tigilamɔgɔw ti minɛ o. N t'a dɔn ni bɛ k'an faamu mɔgɔ minnu b'o poster u ka page kan k'a sɔrɔ e yɛrɛ sigilen don e yɛrɛ bɛ k'a bɛ k'a fɔ e min mara e bɛ k'a kalan quoi e yɛrɛ bɛ k'a kalan quoi donc i b'a ye k'a fɔ ko c'est des choses souvent min tɛ bɛn quoi a man ɲi quoi an mara bɔra ka dɔ fɔ sisan par exemple journaux officiels bɛ yen ni jamana ye ko dɔw kɛ dans les cadres officiels ça doit a cadre kan o de kan ka kɛ source principale ye quoi. Ne bolo de kan ka kɛ source principale ye par exemple surtout présidence de la République ni o ye action posée à son sein dans le cadre de l'évolution de l'exercice du président de la transition de la République moi je pense que ORTM o de kan ka kɛ source officielle ye quoi mais i b'a ye aw yɛrɛ ka jamana de bɛ contribuer en fait ka virement wele ko a ye na ka couverture kɛ quoi an b'a dɔn a bɛ kɛ o an b'a ye quoi an b'a ye quoi i m'a fɔ ma donc du coup o ye ko in majɛba dɔ fana ye quoi mɔgɔ minɛ i ye min fɔ sisan minnu minɛlen don hakilina ko kan Musa bon a dɔw la mɔgɔw b'a fɔ k'an kana kow bɔ ɲɔgɔn na mais mɔgɔw minɛ cogo ni mɔgɔw minɛ kun tɛ kelen ye dɔw minɛla cybercriminalité fɛ dɔw minɛla droit commun fɛ i bɛ k'an faamu maintenant i minɛra k'i ye action posée o de nafa ka bon i bɛ k'an faamu maintenant n'i minɛra de ko e y'i hakilina de fɔ jamana mara la mɔgɔninfin dɔ ka action posée kan ne bolo jamana sariya sunba y'o hakɛ di e ma k'e k'o fɔ de
a t'o kun bɔ quoi ni e m'a tigilamɔgɔ neni i ma dankari à la personne morale là ou à la personne physique là moi je pense que c'est comme si k'a ka barakɛta critiquer o ti kojugu ye quoi parce que jamana yɛrɛ de y'o hakɛ di politique mɔgɔw ani jamanaden ma pour que i ka se k'i fɛla fɔ jamana waɲa kan jamana bɛ taa cogo min na pour que i ka se k'i fɛla fɔ quoi mais Musa ne ka faamu na n'i ye nin minɛliba nin bɛɛ ye sen na a bɛ hakilima jɔrɔ ka da mun kan ne bolo transition kun kan ka kɛ cadre de ye ka mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ ye tiɲɛni kɛ don tɛmɛnenw na n'u ma ɲa k'u dilan nin transition kɔnɔ pour avoir un Mali meilleur dans les jours à venir transition kan ka k'o cadre de i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ en 2012 a ye ko dɔ kɛ a tiɲɛna 2019 a ye ko dɔ kɛ a tiɲɛna mais transition nalen aujourd'hui il est regretté ou bien il veut mieux faire parce que an ka kulonkɛ bɔ la dɔnnibagaw bɛ Mali la dɛ mais i t'a dɔn ko dɔnnibaga bɛ Mali la f'u k'a fɔ k'u b'u ka dɔnniya bila au profit des choses négatives i b'a dɔn o de la tellement que maaw bɛ ko dɔn mais n'u ko k'u bɛ tiɲɛni kɛ n'u ka ko dɔn o don de la i b'a dɔn ko Mali ma ko maliyɛn kunkolo ka ɲi mais n'u bilara ko k'a dilan i b'a ye i bɛ défaut ye o la mais pourquoi hakilima kan k'i yɛrɛ ɲininka olu ko n'a ɲɔgɔnnaw de la quoi maintenant conseil min bɛ ne bolo parce que jamana marako do je ne suis pas dans le secret de l'État mais n fɛla ye min ye ka ɲɛfɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye u k'o fɛnɛ nɛnɛ u k'o fɛnɛ lajɛ an bɛ se k'o wele k'o ye fayida ye c'est comme si an bɛ waati min na i ko sisan ne bolo jamana ɲɛmɔgɔw ka cadre bila sen kan cadre min b'a to maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn retrouver olu ka kɛ sababu ye c'est comme si ka maaw bila jamana kanu gun kan ka maaw bila baara kɛcogo ɲuman gun kan c'est comme si ka évaluation kɛ c'est comme si jamana forobaca ninnu c'est comme si k'a fɛnw dan kɛnɛmaya maaw k'a dɔn ko dogodogo ko t'a la mais ni maaw bɛ maaw kunna déjà ko dogodogo ko dɔ b'a la a t'o kun bɔ quoi parce que foroba ko de don quoi donc o ye ne ka faamu ye ko in kan quoi. D'accord. Amara teliyala sabula o bɛ ka yira k'a fɔ de ya 10 minutes de tora an ye donc nin waati na n ye kuma kelen min question kelen na est ce que bi mun de kan ka kɛ ka kɛɲɛ ni mɔgɔw bɛ ka mɛnɛ politique mɔgɔw tɛ se ka kuma est ce que bi n'an tora tan politique baara yɛrɛ tɛna gɛlɛya puisque an y'a ye i bɔra k'a fɔ vidéoman de bɛ ka bila don o don ka politiciens buruja ka kɛ i n'a fɔ san 30 foyi ma kɛ ka sɔrɔ jamana mara sɔrɔsiw fɛ n'i y'a jateminɛ ka na bi sɔrɔsiw ka ca ni civil ye jamana marala sɔrɔsiw fɛ ka tɛmɛ a marala civil fɛ ka tɛmɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw y'u da dɔ la ka tɛmɛ société civile y'u da dɔ la ka tɛmɛ nin bɛɛ de don mɔgɔ kana mɔgɔ jalaki mais a dɔnna k'a fɔ nin bɛɛ de don o de kama a fɔra régime kɔrɔlen ka taa a ma fɔ sɔrɔsi fanga dɛ a fɔra régime kɔrɔlen ka taa de an ka jamana redresser mais olu de bɛ ka taa ni logique wɛrɛ mais il faut reconnaître que mɔgɔ minnu fana ye dunta sɔrɔ grâce à cette transition là mɔgɔ minnu bɛ ka bala ni transition in na n'u bɛ ka kalo saraw ta grâce à cette transition là walima u ye place sɔrɔ grâce à cette transition là olu si tɛ fɛ transition ka ban olu ka sira tɛ Maliko la dɛ olu ka sira foyi i ma vidéo man ninnu ye o bɛ kuma kirikaraw la olu ka sira foyi tɛ Maliko la olu ko dɔrɔn olu k'u ta sɔrɔ hali n'an tɛ bɔ nin cogoya in la ne kɔni bolo min ɲɔgɔn tɛ o ye sigi ka fɔ de ye Musa mɔgɔ si tɛ se ka politique ko ban i bɛ se k'a fɔ i bɛ politique kɛ de mais i tɛ se ka kɛ ka tɛmɛ politique mɔgɔw kan ni ɲuman ye min ye mɔgɔw ka sigi ka kuma u ka sigi ka fɔ kɛ ni politique ko gɛlɛyara jamana kɔnɔ jamana de bɛ gɛlɛya ka taa fɛ parce que jamana bɛ gérer ni politique de quelle que soit la manière i ɲɛ bɛ hali au conseil islamique min na tantôt le haut conseil de la diaspora ni fɛn nin bɛɛ de ye politique ye donc on ne peut pas dissocier la politique et la gérance de l'État. Ça, c'est une réalité. Mais quand Maliens ka jaku tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taa juin 2021 fo ka taa se juillet 2022 ma Maliens bɛɛ kun kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ wa ko bɛɛ kun ka ɲi mais depuis waati farafaraliw nana division dans tous les secteurs jeunes farafaralen don ko bɛɛ dilen bɛ vidéomaniw ma comme temps sera kuma kuncɛ kuma fɔra parce que kuma wɛrɛ tɛna di ma kuma kuncɛ kuma an bɛ sɔrɔ ka di kuma tɛ dɔwɛrɛ ye teliyala Maliens ka ɲɔgɔn minɛ quoi an ka taa ni jamana ye sira kan sira min b'a to an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faamu wa Mali ka hɛrɛ bɛ sira min na o de ye ne fɛla ye n bɛ fɛ k'o de fɔ kuma kuncɛ kuma na Gindo bon est ce que bi aw politique mɔgɔw ka baara ma kɛ parce que e yɛrɛ ka président bɛ sɛnɛ na a y'a fɔ cogo min mɔgɔ caman de bɛ min y'i dabɔ ko in na même n'a sɔrɔ u bɛ exprimer mais la majorité quand même est silencieuse face même à l'arrestation de 11 politiques la bi gɛlɛya min bɛ yen. Tout à fait politique yɛrɛ kɛra ɲugunfɛ bi a gɛlɛyara yɛrɛ a dɔw yɛrɛ la hali jamana n'i y'a f'i ɲɛna k'i bɛ politique la i bɛ kɛ i n'a fɔ i ye jamanaden jugu ye
Donc, c'est devenu un problème. Alors que Amara faut que Jamar c'est Amara politique. N'a pas n'y a faut qu'il y ait décret signé. N'a pas n'y a faut qu'il y ait décision signée. N'a pas n'y a faut qu'il y ait stratégie de décider pour que Jamar si on peut la faire tout le monde. On a politique on était. Il crée sur la CEO, il crée civil ou il peut devenir politique et politique. Mais bi Amara na bi vidéo manu. Ani journaliste peut-être minimum femme. Ou de bon kata politique mo bruja ça bi ça va ça bi nani ça bi woro ko foi maké malingono. Alors que beba donc faut aller on minu re général ma donc faut ko fendo kala on ni ekunu histoire kala ka bi mali re ketu kala iba donc faut au moins fendo ko kala mais a do kala manye o fana réalité do mais faut maké donc ka politique mo re taga bla greffe pour que ka na fulu de jamana de jugo je crois que en kan abonné de ko mieux que ça parce que ay ni chama baye fana jamana de jugo jamana de nyuma anya ye ni étranger ko no jone malais nyuma jone malais jugo est ce que ni hakina fo mi te ta fanga jimi sira fait est ce que hakina o de malais jugo est ce que ni hakina fo mi te peut-être transition jimi sira o de malais jugo je crois que vraiment ces cadres là doivent être redéfinis et puis mieux que ça aujourd'hui moi tellement obéissant de dire moi si tu présentes bien ko politique c'est bizarre quoi. Je crois que vraiment en gagnant là mais quand Clara finina et fin chama fana be malla bibi na nganga boko o jom a clena ka toka mo bruja réseau kan n'importe comment ka toka mo minani bi ka ke ko situation mina o kan ngava et on détenu situation fort o fana ta kera c'est la même chose mo bi tara mina manda ko kunte bon finalement o tara ni beji là après anya ko manda de réseau kan ka ba kera réseau ka wasura anya be réseau kan bon finalement situation amba ni no fait bi amero mina ulu kabla parce que anga jamana mako be mina o de anga sigika kuma anga be ala minu minenendo ulu placé bibina connate ou placé bi prison où ils seront beaucoup plus utiles dans la nature pour proposer des meilleures choses que de rester dans les prisons kabefo et voilà tout kabefo et kafofona en yezelu et hasimi ya ira kamana la kafoko na le esura mali jenu de esura je crois que na hanklan di mali jokola parce que ni na mafo au croco en esura donc on a kana o de nyaira pour que au moins ça kaye en jore mi jamana jokola. OK 30 secondes kuma ça veut dire que la ni be kan harceler ka fo malien bela jele ka fo ko ne kon ba do ne dangana ne do kan ka fo ko mamuru be no qui sont précurseurs de cette transition ou cette transition du goyala quoi et ou be fait ka glaner donc au glaning kama fen chama be no nga bolu kono quoi et puis les sociaux be ka ke to ko mununa c'est pas bon quoi au précurseur nuna ne kon ba do ou be ka wale ya min bolu da wale ya nyi jamana kanu ani ka glanga nyasira do sira même ko chama fula notamment ka wan korge amara me kone me gino refo ka hommage randi anga komana e belle cerveau aujourd'hui a fenebo au karkan kele ne konna la jeune kan ga wuli ku jore quoi asimi kunya fo asimi ma fo amara beto ka fo quoi c'est un devoir moral sur nous angan joka jamana inglam bi quoi donc we anga we ne ga famu de musa ki fo ka joliba la me baga bela jelen fo merci ambe be fo ka be wali mando amba ni amara na la sona do natala eni gindo ni pap ana nyogo sona wala sa ka se ka transition era bilan ka se ko dresser munu kera ani munu make ka se ko fo o sata ko na be fo ka be wali mando ka ben nu rasbati pembe menendo ku be fo ni watina ka fo ala ku nyuma bo ku se ka dimayala mami bolo kumbe ne ka rafela o ye ogisha esobeu ale autorité morale minte amara nuga M5 autorité morale amale fo ni watina ka lamine o ye chekana chef sabula sangani wati dimanche abe pap no fe wala sakata doka zambe dum atate dum isu sangare ale bora ko so la ale be ka mana ni watina foli baye sali wedra ko nala sona le fona te mamna taka zambe ko makari ambe fole Musa Haidara foli boye minye résidente ni o ndere to kama Musa Sanogo anna salne je wana na songa na foli baye ni watina sila to ka demande amba foka fa ka be juma were